Hey. Ni ya muso kele fly. Aya bane ba make ya. E batini. Ni fati be sidante sirinyare. Ete franjoya. Ete franjoya. Em no masoble. Uncle. Ne ba ita me muntu. O kuma e join ya. Ere join. Ere join be ningela e join. Mo ko bina ke fa sika mo la mina. E ko yem de sugu yede. Leba. Ni fene mu kuma sugu. Est-ce que be ne do? E join mo ko ya kuma e fati do ko ne we join. Ibe bo mi. Est-ce que be ne Mariam do? Ni ki de share ne. Na wo fie na. Boni mo ko nte mo ko de ga mo ko boya. E be ro fa sa nyama ke mo ko jole nga mo mu ne do. E mo fi ma mara de. Ansera ai ete fatire do ne jigi fatire la tiela na ni din suwe kana mo la mseya ya no zili tiela tikana no lere ngata nyama chenambla soro dugu mari bi jo mato le kan ni ke bulli ngera o moy balagala kureta ni mama ra de jo en jam yona musoro be la biro fona be na ni magane singa ni fuli ga dese bu der ba fulu ni ma ke mo walai ni ke fuli do ni ngake gundi ha muni ngake gundi ni ke wana yo jamba ne ni ngake wana fana ni isna mzuri Omaro mzoflana ha okera kumadme inti ano action no kere bon kise mi be o kise yin ni fasi bonela ni ne isna mzee pati ni do ni isna msoire pati ni madam ni ne isna msoire maybe madam yera fene ai de bal banalo ni sa yemo kosna mzee kimi ne bulenge do ko no ba ko barakala kurawo ikache ka konyo msuri ni tuna ni na dore tuna umaru ni la siba kala maga foko ne ndichi yanwa fatire no do ni msokoro ba fati sibe ni do eto do ya ni ndefo orlangi mangi ibiga foko ni laluma ngula ten me mindo itado chebe mo fa koy ni alache est-ce que mo be changer umore ni da kane kantikeli ibi kantikeli mdore kan ala manye shi koromare ayi nye shi kanya kare makan kantike ni alache ni ko kayela tika bela ni mina bi nyon kan du mo ndeni bom ni bado wa ni alache wala ni ta nyala lay sogomo ngal ni kuma fe kuma dola parce que kana nga journée tiembulu quoi faran ga yera cey il s'appelle no bidé ayira fo may kewi na mbarasu la nek mena fiu fati tu va changer la don snam so woni la madame douze kashi wen nga nam fara abe do la nek mena fiu mais comme on a fait de la de ce ko wara do ko ni nga nasta wallahi tagalen yere wi do fara to ka umar bi nga ni fara madame douze kashi sur douze kashi ntaro maga chugu wallahi ni taro ni ba ko chugu bile ni bulu ngo balagla ya del le gares nam se uma analyse sancha ko kalugele mo aka chanoi amin na kaza aka chan kalui amin na ma bi na dan ni tachi ne ko ni funa na system rationali shenta sira kan tesinna ayami jala funa gero suno nemu ni tafuta na ya kumina mfaka min ken ngatuni bursu kona gadi ni tala turle mi ko turle yere do min ken ngabli abi mfaka ya muso ibi gasirani bi gasira kuma ni fekele manoko ne anta to alama ami jala
non na mi jara ni bɛ taa siyan fan fɛ i bɛ taga bolo ni tiɲɛla fan ni bɛ fiɲɛ de ko ye bonya t'a ɲɛ ye dɛ n kɔni tɛ dɔwɛrɛ kɔni fili n'i bɛ fɛ i ka zen sigi ka ɲɛ tun fara n na parce que ne ma Umaru nin bɛ i b'a fɔ ko ni ne bɛ fajiri wele Umaru bɛ seli a kɔfɛ. Tu comptes faire? Bon, Umaru yɛrɛ y'a fɔ kɛ. Papa. Ah, kana. Ok. Baasi tɛ yen. Baasi foyi tɛ. An bila ma. Ça va, ça va. Ça va, i yɛrɛ. Ça va. Bien. I bɛ taa. Ne kun tɛ moto la don, n bɛ bɔ e fɛ yen nɔ. Awɔ. Baarakɛla min yɔrɔ furan na. Awɔ. N bɛ taa ɲɔgɔn wele. K'an mɛn madame. Ka se ni nin ma ye. Ni yɛrɛ mun ye ne ka so kɔnɔ. A kun nana yafa deli la ko komi kɛra ko tɛmɛna ka ban donc an ka tɛmɛ ni adamadenya ye vu que ale jo t'a la bon quand même ne pardon accepté parce que bɛɛ lajɛlen ni bɛɛ bɛ kan ka yafa fili ma jugu mɛ n tɛ segin kɔ o de ka jugu a fili la mais ne fɛnɛ nɔ b'a la o de kama ne yafara a ma donc a tɛmɛtɔ k'a bɛna bɔ ne yan nɔ. Donc i yafara a ma sisan nɔ aw seginna ɲɔgɔn ma fɔlɔ aw tun bɛ cogo min na a bɛ continuer ten. Ayi an tɛ continuer ten différence bɛ don ko an sisan nama ni fɔlɔ la ma cɔ mais a tɛ girin ka kɛ ten tɔ de. Fati ne y'a f'i ye i terimuso in k'a ko man di n ye n tɛ fɛ k'a ye i nɔfɛ n tɛ fɛ k'a ye n ka so kɔnɔ o tuma i bɛ mun de nɔfɛ n bolo Fati. Papa ne m'a fɔ i k'i datigɛ a la n m'a fɔ i ka haramu n m'a fɔ i ka fɛn mais n tɛ fɛ k'a ye n tɛ fɛ k'a ka don n ka so kɔnɔ yan n m'a f'i ye wa. Papa ni ne y'a gɛn. Parce que mɔgɔ sugu minnu don diɲɛ kɔnɔ ninnu bɛ ten de adamadenw mɔgɔ tiɲɛni adamadenya tiɲɛni u bɛ don furuɲɔgɔnmaw ni ɲɔgɔn cɛ k'u tiɲɛ u bɛ don hali ni kanafini cɛ k'a nege b'i la ala ye ninnu da k'u bila mɔgɔw cɛla de ka mɔgɔw tɔɲɔ quoi n y'a f'i ye n tɛ fɛ k'a ye i nɔfɛ n tɛ fɛ k'a ye n ka so kuma tɛ yen ma min f'i ye a la c'est-à-dire i bɛ fɛn wɛrɛ de nɔfɛ n bolo. Papa n y'a mɛn sa n'ala sɔnna ma e fɛnɛ bɛ ka sira fɛn o fɛn ye a tɛna na sɔn k'olu si kɛ. c'est-à-dire n y'a ye parce que ni ne min n'a bɔra dugu kɛlɛ la ne kɔnɔ y'a tule. ni kuma min bɔra dugu kɔnɔ o tununa n na n yɛrɛ t'a dɔn n bɛna min fɔ n donna ni intention min ye c'est-à-dire n ka diɲɛ tile journée bɛɛ tiɲɛna quoi n ka tile journée bɛɛ tiɲɛna. De toutes les façons i ka décision ye ne ka kan so la cogo min fɛnɛ ka kan la ten n ka sira tɛ n tɛna kuma tuguni i ni nin cɛ ni ɲɔgɔn cɛ n tɛ kuma tuguni n ka diɲɛ don o don n'aw sera ɲɔgɔn ma ou bien k'a ye ko k'i la a kɛ ala ni kira kama a kuma i kana to n ka bɔ a kalama a kuma kana fɔ so kɔnɔ yan c'est-à-dire quoi a y'o kɛ diɲɛ wɛrɛw la quoi o ye kangari da fɔlɔ ye filanan i kelen tɛ bilen ni hadamaden bɛ yan n tɛna n yɛrɛ bila kuma na parce que i bɛ nin kolokolo yan na sisan don dɔ n bɛna mɛn k'a ni hadama sera ɲɔgɔn ma o don o ye fagaliko de ye donc ni min i yɛrɛ b'a dɔn i kan ka gérer cogo min i b'a gérer ten parce que dennin ka ko maa dugu la a bi man di yan sini man di n tɛ fɛ k'a ye ɲɛ yɛrɛ la nka min ka di e ye e b'o de kɛ nin ye min kɛ e la ne ye e ye n'i ye hɔrɔn ye e ni man ka don da kelen yɛrɛ fɛ. Wa kana n'o fɔ dɛ ne y'o de f'i ɲɛna ne ma kuma a fɛ koyi et puis a yɛrɛ de bɔra u ka so ka na ne nɔfɛ ne bɛ ka taa sugu la ani ne bɛnna a bɛ ka kuma ne fɛ n'a ye ne deli ne bɛ yafa a ma. e ma ne ka kuma mɛn ne ko n ko n'i ye hɔrɔn ye i ni nin man ka don da kelen fɛ a nana i deli ala yɛrɛ jɛnna n'a ye ka ni mɔgɔ sugu ka bɔ i ka vie la a vie quoi ala yɛrɛ tɛ foyi k'i la o la n'i yɛrɛ sara o la i bɛ baraji de sɔrɔ mais e n'o bɛ teliya la k'a nana i deli i yafara a bɛɛ ye mɔgɔ sugu kelen de a bɛɛ ye mɔgɔ sugu kelen nka mankan n t'a fɛ k'a mɛn quoi n t'a fɛ k'a mɛn wa n tɛ fɛ k'a mɛn k'a ye maa min ka du kɔnɔ n t'a fɛ k'a mɛn k'a ye ko kɛ. n'ala sɔnna ma o si tɛna k'a la. voilà vraiment. papa a ka ɲi sa a ka ɲi. n t'a fɛ ka dennin yɛrɛ ye ɲɛ na quoi n'i y'a ye a bɛ ko bɛɛ de tiɲɛ n bolo n'i y'a ye a bɛ ko bɛɛ de wa a ka ko in kɛlen kɔfɛ n y'a ye dugu kɔnɔ siɲɛ kelen a min da ni ala de b'a dɔn a don n y'a ye dɔrɔn a min da ala de b'a dɔn. i yɛrɛ ɲuman i ka gu tɛ o de la hali sa dusukasi tɛ ka ban i la. ka n'o sigilen sɔrɔ n ka du kɔnɔ ni ye mun manamana ko ye.
ala bɛ deli ala bɛ yafa kuma tɛ buna adamaden sen fila ma ni mun yafara ka bɔ o ko tɛ ban i b'i ka sira i muso ta fanfɛla la sinon ne ka côté tɛ i muso ye ci min kɛ ne ɲɛ nɔ o don ni terimuso kun bɛ ne la kɛ walayi e muso kun tɛ ne ci ka taa ten tɔ awɔ i tɛ fɛ ka i ka so i tɛ fɛ ka so i yɛrɛ ɲuman i ka gu de tɛ sinon n'i ka gu kun do kɛ walayi bila i a action kɛra cogo min a kun tɛ passer ten tɔ dusukasi don an n'a dɔ fara an ka dusukasi kan. Papa. Comment vas-tu? Oui. Ça va? Basila. Basti. Ici n'aura rien. Il est tout. Alhamdulillah. Asukona. Ne sais pas comment on Papa. Sinon. Ouais, ça va, Basti. Bararo. Ouais, ça va. Ok. Bah. Papa. Quand même, oui. Il y a 30 000 là. 30 000. 30 000. Yo. Ni buru de dori de a jara nyame fe ya war janga ta sa 30 000 dollars ne do a war man chaw. Cher. So mara na 30 000. Et papa kanu fosa. Non, 30 000 té. Papa. Non, 30 000. Il y a beaucoup de qu'on fait nous célité fêté fouetté. Non? De temps en temps, tu as plaisir ok mais dépenser fa ka jatem na de. Ko ko cha. Hein? Et ouais, brodé drame de ça. Non, ça va, tout ça. Tout ici, on l'a vu. Papa, ça va ça. Et ma femme, 30 400 kounou. 30 000 t'es sur 30 000 c'est ce que tu as aimé. Hein? Et vraiment. Ne pas à bibulu. 30 000 c'est ce que tu as aimé ça. Fini jarani de walay. Elle a dit ça. 30 000 t'es ça. Papa, ça va ça. Adjectif. D'accord, il y a même mérite quoi. Il peut pas qu'il mérite. Ça peut être un mérite donné, qu'à réfléchir, avec fin de mois, mais ça veut dire qu'il y a un beau. Merci beaucoup. Comment vous pouvez dire les carnets, ni peut faudrait évoquer. C'est normal parce que nous sommes dit. Ça va? D'accord, faut pas tenir rien. D'accord. Il n'est pas né à ça, n'est pas de Irine Boro. Mais pas demander. Vous faites là, non, ben, monsieur la Benenkadi. Monsieur Paris, Kabla Lesila, voilà, il était. Kadibé, parce que ni parler mbora quartier kono. Hali ka dondro mo ka fo ko mara muso de ka fa fe. Mo mu mando ka fo mara muso de flani. Il a béni au herado. Vous faites là. Problème dans la mettre là à la jambe de Poki. D'accord. Vous faites Inch'Allah. Tu fais un attaque avec Cora. D'accord, il demande si. Ne m'a fait quand même de Poki. Il y a le problème. Jarrain ready. Quand tu fais le dalme sur un tendron. Hein? Comme nous on est. C'est valante foi la téléphone digi. Oui, j'en ai assez pour un bourg. Parce que vous n'avez pas borré de la bière. Ah, c'est bon, il y a un bon, mais la cadette a tout pour la finir voilà. Kaboron de Fongo. Ok, gamin. Le problème dans la sigla. Mais tu as Braula, le Chido, il y en a beaucoup. Pour l'instant, la de Poki. Ok. Ok, Fadi, la Braula. Je vais faire ça. Mais on a mon papa à Bokele. Téléphone courant de sain. Si ça vous comme na mobile sain et puis faire 500 pour avoir des demandes à faire na pour de ça au cap la vous de Pokémon. Tiens la nuit je vais faire cari. Eh. Il joue à la folie. Che.
Ni daga ni kɔnɔ ayi baba ka so in kɛ an tile oui Fati yɛrɛ kɔni wa kuma bɛɛ de ye nin ye Fati Fati tɛ sigi koyi Fati kuma n taara Fati ne ba join Enera ne mere don e te da gusira o ere so digia ina na mo fe ina na sara tigi te ani bi da goshila ni wannan na ni yayi da kon tulenu se ga tigi boradi ita kenema be jona salon wona ano Fati ele Fati o duna ne makanga da dala ne makanga da ya ne wolo ba bere flemi afara ne na kima maraw afara ne parce que te mo bunya ina na soro ya ne duna de be ne fodi kasa ebe jonko me Fati ko Fati tara ya so abi ga ko so abi sokono mais ne join ele ma ne su fa ne rena che deo ina kunto do ne mais ni ma fara ne la ne bi lata ne ma ko be Fati de la ne ma do re fi ku ne wore ni na sokono ni da tule ikanga do nga fokati gi boleno ita kene mari o foi te se ma ele sera ne ya ele do ne den fe ya ne ta nyine kana ni enyo go ya ne be ka cheni finyene ibi ta chen fo misiri la chen te fo ne re est-ce que be ga fam iflante ne re iflan foi te ne donc che maniga dogal makama ni na go Fati de ni Fati te o ba ne me Fati kono mais ite Fati ma sura ke Fati donc il a impolé à sanema parce que tele do ne to Mariam ni maro Fati man fi ne to madame te mena ga wante do ya fana ne bolongo fare ron ta wonte do ya fana kana kuma yelen ta ga aish kana kuma yelen ta ga ne di do ne do ya dum ni ne do ya do be bom ni ne do ya be se ga mugene la ini ala cheni te maraba ya ere ala imna mo go ga sokono ina na da tugule no kika ta kene mai bijo woni teta bo kuma ga cha ne Mariam ne teta kuma ga cha kunye kene ma boro kene ma ata itna na bo ete musoguya wuli ga bo kene ma ni ga na bo ite musoguya na bo ke al demte o tsaka la boya wal umar te tsaka la boya wuli ma wuledu arama wuli ga bo ni ma bodu ni ma bodu est-ce que am genela mbe annota Fati de balbana de ni nana de sango na efie no ni nana ka da kungo ni mina ko ne join ni mina ne fo ne resu fo yere ya ni mamara de kala da de est-ce que abene madame don ali ni mo wala na diga so no ati ilu ne diga so afai na de afai abi nyastra de la so tigita Fati ate yan so tigire bi kuna même for Fati yeni ita yeni ko suri ite ne fe mo ko bali do ne ya me yem ko suri chere la tete ne nana netendo e manira na isomo ko do nana le dago shila ite ano adura be ne bolo kala ta kene ma adura te bolo kala ta kene me abana me na fo chugo de atemena dudu la kado ya ni ya dunia ka teme e ga dala kana dusu ko ne ta sura le ne ankoro dini abo ni e kuma kan ni ai kuma kan te kashikani ikon ma do nga fo ko ne ma da bo juguma kama ni e juguma yere de na de dogo ya de e ma de ga juguma ne ga ta kere ma ele duna ne ya ele duna ne ya al dimte to sira labo comme magane dogo ya Fati fle ni muso e mfo sigaka sigaka ni muso e kuma ga mi fo sigaka ke ni muso e sigaka ndore mga mi fo ne muso e ga sigaka ngai yela ko te na be sigaka ni mi kono foi tene kono mais ne ba fi ni ma mara ne bi mara ja ne bi mara ndi wona ose ba etne do me ni mene do bi kona a ose mumi tega ne ni bi le ti do ne o mo be fe ga jenare ya kana do ya de mara etne do mene do anga jena be ko ida akara tugodi e so yininga kata to le fusa akara ba jeninga tanga wa furu wana kana mo be do ya akara tugodi ngwa akara tugodi papa ina na bla kono chugum na ke ne fena na bla kono tende kuntia ntara dugu kono di nna na soro
maram ni arama bi ɲɔgɔnna ko a mun la maram donna so kɔnɔ yan nɔ arama nalen ni filɛ I jɔ maram ɲɛ ko mun na maram donna ne ka so kɔnɔ arama kan ka na maram kama ko mun na maram donna ne ka so kɔnɔ hali ni tɛ mɔgɔ dɔn kɛ o sera nin na et puis a bɛ ka pɛrɛn deni mun na n'a tini kana a tɛgɛ sama k'a bugɔ a kɛcogo ma ɲa tiɲɛ yɛrɛ la arama man ka a fɛn o cogo la n'a kɛra o cogo kɔnɔna arama man k'o kɛ quoi kana k'a ɲɔnti n yɛrɛ jɔden ɲɛna ko mun na k'a bɛ don so kɔnɔ n'a tini kana tɛgɛ da a tulo kɔrɔ non ma ɲa mais n fana bɛ ka siran min ɲɛ o bɛ ka na dɛ fɛngɛ Fati baba foyi tɛ ka na Mariam ko in ye min f'i ye depuis waati jan a natɔ tɛ ne a tɛ na n y'a f'i ye nin dennin ka ko n bɛ ka jɔrɔ fɛn yɔrɔ kelen min na n bɛ ka jɔrɔ yɔrɔ min na tigi o yɔrɔ natɔ filɛ a tɛ na I b'a f'i muso fana ɲɛna a ka s'a sigi cogo la sinon a tɛ ka na a sigi cogo di c'est-à-dire quoi moi je ne comprends pas quoi e nana cogo kelen min na a nana o cogo kelen na a fana furula o cogo kelen na ka na baba n'a nana o ama e bolo k'a bɛ fɛn wɛrɛ la ne tɛ s'a fɛ mɔgɔ ma donc a kana se ne fɛ mɔgɔw ma a banna point barre kuma ka nin kumakan yɛlɛ ta sa a k'a sigi cogo dɔn cogo di a kana se ne taw ma dɔrɔn donc toi tu penses que e bɛ furu la ale ta ye ko wɛrɛ ne t'a dɔn k'a bɛ furu la yan ne t'a dɔn yɛrɛ k'a bɛ cɛ kunna yan ne y'i furu cogo min na ka woro b'i nɔfɛ I b'o fɔ ale de aw ka du kɔnɔ jɔ ka n'o fɔ ne ɲɛna ne furuliko kuma ni adama furuliko kuma tɛ don ɲɔgɔn na fa de b'i la ne bɛ kuma i bɛ kuma yɛlɛ sanfɛ fa de b'i la n'i ye den n ka kuma i ka kuma tuguni tu vas pas non nin n ka kangaramada laban ye ka f'i ye n ti kangarada min kɔfɛ bi n t'a fɛ I terimuso kana kɛlɛ kɛ n ka so kɔnɔ yan ni ne terimuso tɛna kɛlɛ kɛ yan a f'i muso fana ɲɛna k'a ka n terimuso ye k'a to yen n bɛ min fɔ Arama ye ne b'o a banna a f'i terimuso ye a kana kɛlɛ n ka du kɔnɔ a bɔtɔ ye futasi min kɛ ka bɔ I y'a ye a bɔtɔ ye manamana ko min kɛ n na sa marabaliya min kɛ n na sa ka bɔ I y'a ye donc a kana na genre kana kɛlɛ kirikara kɛ n ka so kɔnɔ yan tuguni a danga kɛ nin baasi tɛ se ka cɛkisɛya kan min fɔ mɔgɔw jɔlen ɲɛna I b'o cɛkisɛya kan de fɔ ne ɲɛna ni furula cogo min Arama furula cogo ne b'a dɔn ko Arama bɛ cɛlasigi la ne ka sira de bɛ Arama ka cɛlasigi la o tɛ manamanakan ya hali sini a ye nin dɔrɔn de y'a la n'a ma sigi a sigiyɔrɔ la kɛ an bɛ fɛn k'ala den Arama ma ne bugɔ ne ma ɲinɛ a kɔ walayi ne ma ɲinɛ mais n bɛ ko kɛ Arama la e yɛrɛ min b'a kɔ cucucu la I b'i yɛrɛ ɲinɛ a da la Antle Mariam Jono ni ma bɔ kɛnɛ mɛ b'o tigi dɔn Damana kan bɛɛ I b'a kan o ma an ka boli yan a y'a kana boli cɛ cunna kan dɛ ne kun y'a fɔ min na kɛ I bɛna nin sigi o la nin tuni kan o t'a la sa o y'an cɛla de sa k'an ka sigi o de ma I sigi wale a kɛra fama ye sa wale a kɛra o ye ko bɛ ka ɲi bi n ko n bɛ fiɲɛ ni bɔ n sigi kɔnɔ sinon I sigi a ma nɔgɔ kan jumɛn mi da wala ye min ye basi foyi tɛ na e ka kow kan an ka ko ka fisa kosɛbɛ dɔɔni alhamdulilayi an ka cɛ dun a bɛ an ka gababa in dun a ka ɲama in bɛ so yen nin ye misi ye koyi I b'a fɔ ko fila nin ye misi yɛrɛ nin b'a kɛ wali dɔɔni mari nin bɔ min min yɛrɛ jɔrɔ bɛ ne yɛrɛ la sisan ne ka se ka baara sɔrɔ ka taa an baarayɔrɔ la sinon ni muso in bɛ k'a nin sigi ka da ne kun kɛlɛ ne ko a bɛ n baara de kɛ ou bien a fana tɛ baara la de a kun bɛ dɔ la yen dɛ hali ni ne ma baara kɛ a ta ɲɛlen don koyi n k'a cɛ bɛ baara kɛ ka d'a ma n ko danga de fana bɛ mari kɔ taa ni muso in furu kana ka se ka dɛsɛ ka foyi k'i yɛrɛ ye ko fo muso dɔrɔn mɔgɔ bɛ sɛgɛn koyi I tɛna ka ju dɔ d'i ma walayi c'est bon n ye ji min ka na minɛnko foyi tɛ yen nɔ I tuna ka nin ma diya ye dɛ n ko bɛna n kunkolo n lafiya dɔɔni ka tagama dɔɔni kɛ quoi n famana ma a ka fisa parce que subagamuso in sigilen bɛ yen nɔ n tɛ fɛ yɛrɛ n'a ka ɲɔgɔn yɛrɛ de e taara k'i da to ne bolo yan k'an ka da to a bolo wa ne bɔtɔ ye da curu ne ka na e bɛ da curu mun na Fati o kuma e tɛ nin misi in na ni kalifa ala ma nin bɛ min dɔn e t'a dɔn Umaru t'a dɔn walahi Mariam se bɛ jɔn ye wa n'a ka d'a cɛ ye dun n b'a kɛ cogo di ne nin ka d'a cɛ ye I bɛ nin minɛ na de I bɛ min yɛrɛ nin ka taa yɛrɛ de pour que an bɛ lafiya ko ne taara so ne tɛ lafiya a bolo ko ne ye Umaru fana muso dɔ de koyi parce que ne taara a b'a nin siri ka da ne kan nin nin ye ko ye e bɔ I ka burusi kɔnɔ ka na mɔgɔw bɛɛ tɔɔrɔ
Ani ko dungu action yɛrɛ ni fagari quoi. A tɔgɔ yɛrɛ de. Aramakɛ. Fɛn min ta nin tɔgɔ de ne ka cɛ ma de. Nin ka taa yɛrɛ a na tɔgɔ min na dɛ a ka taa ten yɛrɛ de. A nege foyi t'an na so in kɔnɔ. Parce que an tɛ se an ka kumaw kɛ an tɛ se an ka baro kɛ ka fɛrɛ. A bɛ ni yɛrɛ de ka kɛlɛ. Dabali yɛrɛ de ma b'a la. An bɛ taa ne ka cɛ fini ka taa fa ye Arama wa Aramatu de an t'a dɔn tɔgɔ kelen min don. Mais e fɛnɛ e ka ni action min kɛra o don na e ka o kɛ ko bannen dɛ. A kana fɔ k'i bɛna na kɛlɛ foyi wele o ko la tuguni. Ni n'a ye ɲɔgɔn ye o ko ka ɲi. Ne talen kɔrɔmari ma kuma jugu fɔ ne ma dɛ. A bɛ mun kuma jugu fɔ a ma foyi fɔ. Walayi Zen kɔni a ma foyi fɔ. Zen ko dɔrɔn k'an ka sabali kɛlɛma ko kɛlɛma in sinon a ma foyi wɛrɛ fɔ. Ni ne yɛrɛ nana so don min ne bɔra e fɛ yen ka na fo Arama wa Aramatu de a ye ko min kɛ ne ni bɛnna diɲɛ ma don o don. E fɛnɛ sa. Bi ne y'a minɛ n b'a ci fo ka dalen to walahi Mori tɛ se ka foyi kɛ ne da. O ka ɲi sa e k'o kɛ. N to t'a to yen koyi fo n k'a yira na ne ye muso min ye parce que n y'a fɛ n ye sigi ne mara mais e bɛ ne dɔn wa n y'o f'a ye ka ban. E y'i bolo da dusu ka sa. Zuli. Ni ne ka dimi k'a fɔ k'a bɛ dimi don ne parce que ne taara aw ka so ni ne kɔni n'a bɛnna diɲɛ ma don o don ala ka dɔn ko. Ni ka kɛlɛ kɛ. O t'a la dɛ fo ne fana k'a yira Aramatu wa Aramata de fo ne fana k'a yira ne ye muso min ye de so n tɛ lafiya. Ni bɛ taa so. Kɛlɛ ala ma kɛlɛ. N bɛ taa sani cɛ ka na n'o nana sɔrɔ n tɛ bi ni tɛ lafiya. An ka taa ɲɛ bila sira sa an yɛrɛ famana dɔɔni. Walayi. An ka taa ɲɛ bila dɔɔni. Finteli bɛ bi. Tile ka farin dɛ. Ni ala cɛ. Nin diyara ne ye bi sa. Walayi. Kuma dɔ la kɛ ni ma bɔ so kɔnɔ a maɲi. Tiɲɛ na nin diyara n ye sa. Walayi nin diyara ne ye bi sa mais i ban ka bɔ sɔn ou bien jus ninnu i ba olu bɛɛ la ne fɛ yen ni n fana taara i fɛ yen don min fana tɛ nin min mais o fɛ yen ka denni ka so bɛ nege bɔ ne na mais ne y'a minɛ diɲɛ ma don o don ala ka teli n'a ka ci de ye jugusako in filɛ nin n bɛ mɔgɔ dɔgɔya ka taa aw ka so de ne dun y'a fɔ a ye ko ne n'a ɲɛ kana kɛ naani ye kare kɔnɔ i jɔ fɔlɔ ne ka nin kunbɛ yan fɔlɔ dagabana n tɛ e minɛ ne ya ne ma fɛn kɛ n kana bɛn kare kɔnɔ ne m'o fɛ yan. Est-ce que kunkolo ka kɛ? O don ne bɔra o fɛ yen e tun bɛ ka jamaliya min kɛ n'i seginna kan n bɛ yɛlɛ i kan sisan n bɛ yɛlɛ i kan sisan. O y'i woloden. O ye e yɛrɛ de ko ye. I ye mun wolo ka bila diɲɛ kɔnɔ i bɛ yɛlɛ o de kan. Arama wa Aramatu de n t'i tɔgɔ ɲini k'a dɔn parce que ni mɔgɔ taara aw fɛ yen nɔ a bɛ mɔgɔw dɔgɔya de a tɛ mɔgɔ mun dɔn a b'o dɔgɔ n y'a f'i ye n k'i ka ko kun bɔ ne kan n k'i filanten ne. Ne ba n'i ye dɔgɔyali ko kɛ i bɛ dɔgɔya. Yɛrɛ y'a f'i ye bon kuma kan yɛlɛn ta kan ne. Ba n'i y'a yɛlɛn ta kɛ i bɛ a kana yɛlɛn ta kan ne. I bɛ se ka mun kɛ. Mariamu wa mun ne a tɔgɔ dagabana. Arama n t'a ɲini k'i tɔgɔ yɛrɛ dɔn n tɛ dɔgɔya ne mara n tɛ dɔgɔya dɛ i tulo b'a la n tɛ dɔgɔya ayi n tɛ dɔgɔya. Ne t'a n tɛ dɔgɔya y'a mɛn n tɛ dɔgɔya y'a mɛn n tɛ dɔgɔya kulo b'a la n tɛ dɔgɔya dɛ. Ma mira ma sa n bɛ n sen cu i kan sisan nɔ aw ka so de bɛ mɔgɔw dɔgɔya n tɛ dɔgɔya kɛnɛ ma dɛ a dan ka kɛ nin ye dɛ ma mira ma sa n bɛ. Cɛ nin bɛ se ne de la. Fati aw ye nin kɛ ne de la. Oui, ça va. Ça va. Toi, toi. Doni. Baasi tɛ yen. Baasi foyi tɛ yen. E mɛna dɛ. E ni bɔra min? N bɔra Mariam fɛ yen. Ne ni Mariam de tun. N kun taara n sɛnɛyara Mariam fɛ yen de sa. Ciao. E na kuma mɛna. Ne bɛ mɛna dun. Hali ni ɲɛnafin mɛ minɛ. Aw ɲɛnafin kɔni bɛ nɔ ne nana n kelen de bɛ so kɔnɔ yan aw si tɛ yan mɔgɔ si. Arama fana bɔra de. Arama tɛ yan. A taara min? Ne b'a dɔn ne e de bɛ Arama ta yɔrɔ fɔ ne wa ne de b'a fɛ. Ni Arama ma ɲɔgɔn ye n tɛ Arama ta yɔrɔ kalama. Ne na ma ɲɔgɔn ye o. D'accord. Ni e ɲɛnafin mun la sa. Sɛbɛ la. N filɛ nin. I filɛ nin o diyara n ye sa. Papa i ka jɛman bɛ ka caya dɛ an tɛ finman k'a la. Mun kɛra? Mun y'i sɔrɔ? Ne nɔgɔ tɔgɔ. I accident de kɛ? Mun y'i sɔrɔ? Fati n'a terimuso de ne kun bɛ kare kɔnɔ ka ne ci bɔbɔ bɛ ɲini ka ne faga. Ayi Arama
billahi ka kalabancha kun fala ni ne termuso joye shi skirime dole ngara papa wallahi ana termuso Mariam ma fenula ai igara kalabanchi diplôme tiki ah tu be kuila ni ala te papa obmeye de nga finina uyen chuwe ile nga mfaga wallahi ma fingula ma jekula ere ba sa ke bora Mariam fiya papa ni bora Mariam no ta da ko ya ma bo yo ne ka dengena depuis Mariam yi commencer à qui fréquenter de la manière fiye iga sabali nta fe mbesera na famille ndo ko sukunu bana ma jina tike ko kuma fe tanye ni ebe gidu ntanya ni apore tene atenia joya ni ma bo atna ga nani mo wala sera nyoma ma gara abe galon mete ka daila abe galon mete ka daila abe na ko mugara ni de avo ata fe fenga ta mena ka kusika mana ko la ala na kirache ala na kirache ini termuso Mariam ma jene na kare gona ga ne bugo ibi kare gono uyen bugo papa we ini nga fugu jene na ma fingula ma jekula ali ma kumu fe amuga jiyan ko bila na suimona no aramana ni mana na jiyan so foi ba arama mneni ma ne mneke ne mkala ma foi karama ne de tonyo arama di biga ni tonyo arama biga tonyo ama baka makabu ay mikila afonye ay muko papa ma sama ma fie Mariam yi no fe yala ngam ya bi il fait avec la baraju de la ma fie ere dama fo zakeni Mariam bora fena ni bora Mariam fi menene Mariam ma siara bo ay mikila afonye ay mikila ni wonna ma se ma ama sama ama fui anne tikele la arama yini te anne be kele de la anne tikele la jomo mitaka mo wode me mi kabugo e fatite srala ni fatite srala e kabe mo go faga et puis quoi na be galon tikere la ba do anya ka fa ka galon tikere ko ben en trace c'est-à-dire quoi il deni tonyo quoi billahi depuis ni muso itermuso yala dam ne on fait nya fi mu joro la yorom na o de ni foi mando de ni kala ndala do ada kono mana wati ni ala jega nya na so ni abo medi bugo ame jenna bugo yoro tinala ba ne mi yire to che ina daga ce fara bila ha fara bila fabila sama ba ata ba wala ma kala bugo amgila poli na ba ngariya hali sini he na kwa me hali sini ni sara ben bolo sunyana ne mo bale poli kabri ye deni no fa yalla na ya fiye deni ko man ne ta fe na ka yalla no fe mafia me ka sara yoro mi yo fa ni yoro di ne me bole amgila arre ko kele ga ne ka fe to lo me ta mo ko re ni ka fari ka ta kusi ko mo ne gara hey o ko nu me ga dugora ko na teke ateke ani ka du kono min ka di yoro beke fare bila bilara man jitto ebsala ebsaka bwa ebsaka bwa am bloqué la ka bloqué la ne bora no se zati boge du mo yansa no fare bila e bi ba ka foda e ba ka foda na impoli ko ko ma bi pampa kana ki pre kana kan isi ki mana ka fola ha eni tram so ta jala kana makata ci kon na jugala nyemu yala hasidi yala il faut hein yoro ma bana ko wuli ka ba nyoro ila wulia ni wantika itatu bisala de wa tawa doron di fugari ala ko itatu papa wallahi afa ya termuso kana siable adani ni termuso ya memi gale la obugo ani fatita ma fingula ma gekula kana nyesra blu yen kan steke mo bela o ma to yeno ti la fia la fini changer nyame wallahi depuis ni fatini tini on fait ko kele bana nya do ngon ko suru to pat nya yi don jati gara akun bora nga vila ngula fiara na sawde do ita dabla e yo ye ko iti trem so takata fe na mana ko gandron be jiki ka papa Korbasiti tu as bien dormi alhamdulillah jaran yere bararo ni ça va
Bara mamla Sénégal bu me. Mais ça reçoit un bon. Ouais. Donc ni ko kalafia ka ça va. Yoro. OK. Berarti o kan yɛrɛ de. An bɛ dugawu kɛ Ala k'i ka patron ka mɛn. Ka baarada jigi. Yɔrɔ. O kelen de don. Hali ni ne yɛrɛ sigilen don ka da la ne hakili bɛɛ bɛ hiri la. Awɔ kɛ. Ne ma tila ka TikTok lajɛ ayo you know why mun yɛrɛ so ina. Papa ka di kuma dɔw la koyi. An bɛ information dɔw sɔrɔ a kan. A fɔ a ka araw tɔgɔ ko bezi wa mun. Bezi. Kisɛ. C'est beaucoup que c'est clé. Non, bedi ka waati do quoi. A banna dɛ. I y'a faamu. Papa yɛrɛ e b'a dɔn mun nege minɛ na. E b'a dɔn mun nege minɛ na. Voyager. Voyager. Famana ka voyager. C'est vrai. Famana ka voyager. Amo ko kɛ cogo di sa. Hakili kun b'a la minɛ. Ni Ala sɔnna n bɛna jateminɛ tile filɛ in na. Yani kalo kelen cɛ n bɛna o bila ka taa. Ni Ala sɔnna aw bɛ taa fiɲɛ dɔɔnin minɛ. Aw bɛ taa yala dɔɔnin kɛ ni Ala sɔnna. E bɛna anw bila ka taa. Ne m'a faamu. Anw. Papa ne bɛ ka kuma ni kelen ta de koyi. Ne yɛrɛ t'e faamu. I kelen t'a fɔ. Papa ne k'i ma ko voyage nege bɛ ne de la. Ne bɛ famana ka voyage. E yɛrɛ tɛ deli yɛrɛ k'a fɔ ne ɲɛna ko ni ka tile aw ni ɲɔgɔn cɛ. Papa aw kun ye kunu yɛrɛ o tɛ bi. O kun na tɛ bi. Awɔ. A cogo di. Papa ni kaba mɛgɛrula bɛɛ bolo b'i kun na. Ne ko n tari. Ne tɛ se ka n ta kuma kɛ ka tila ka gorobinɛ ta kuma kɛ. Papa éveillé ko kuma in bila koyi. Ne kɔni ko n tari. N ta kuma de la. An t'i faga. I faga o da man dɔn yɛrɛ la mais ne ko i ka ne kelen de bila ka taa n ka voyage la. Ne ma mɔgɔ wɛrɛ tɔgɔ f'i ɲɛna n'o tigi b'a la dɔrɔn tiɲɛ yɛrɛ la ne t'a ka ɲi. E t'a ka ɲi. E t'a ka ɲi. Awɔ papa ni ale bɛ taa dɔrɔn i bɛ ne t'a ka ɲi ne ko ne de. Walima ne n'i fila ka taa ne ani e an fila ka taa ɲɔgɔn fɛ. Ne ni famana ka taa voyage la mal an ka voyage programme e bɛ ka mɔgɔ wɛrɛ ta k'o ɲagamu la. E t'a ça c'est autre chose. Maintenant aw fila de bɛ kuma aw fila bɛɛ ye muso ne de y'a ŋaniya sigi aw fila n b'a aw bila aw ta taama aw bɛ taa voyage yɔrɔ ka d'aw ye ni nana ko gɛlɛya tuguni ko e bɛ kelen o tuma e bɛ fara de quoi. Tiɲɛ yɛrɛ la papa e bɛ ka kuma in caya ne tɛ dɔwɛrɛ dɔn koyi ne ko n tari n ka voyage ne kelen ka taa n ka voyage la ne ko o de ne tɛ dɔwɛrɛ kɔ. Ah non, muso ninnu tɛ faamu quoi. Adamaden ye o ye kuma bɛɛ b'a fɔ ne ɲɛna ne ka tila ni ɲɔgɔn cɛ ka tile muso ni ɲɔgɔn cɛ ka tile muso ni ɲɔgɔn cɛ bi ni e ka kuma ye e m'o dɔn muso tɛ dɔn ka ban ko ni n'ale ni ne don an bɛ taa ni o tuma ne ye erreur de kɛ muso fila furuli n ye erreur de kɛ n'u ti bɛɛ kuma si kuma dɔ la ne bɛ n sigi ka miiri quoi n ko est ce que u bɛ ne u fila est ce que u bɛ ne fɛ yɛrɛ est ce que ninnu bɛ ne fɛ est ce que u t'a fɛ k'an faga de n ye min kɛ n b'a dɔn. Mɔgɔ min bɛ ka kuma ye Bamakɔ funteni o n'o tile
Gorobne. Ça va, Ibea? Somo. O foi te se maneba. Quel côté ça? Ibea mena. Ala kama sa. Ina le kama ya. Idili funde ne bela ntika kuma yɛrɛ fɛ. I fɛ kuma yɛrɛ man di ne wala ye. Ne ba ante kɛlɛ la sa. I ye ji min ya? O foi te se ma. I jɔn kana ji de ma. Ne ma ne kama ko i kana ji foyi la ne ka i ka ji la parce que i ka ko yɛrɛ de jɛlen tɛ. Ne kɔrɔmuso de Fati. Ni nana Fati kama cela veut dire que i nana ne fɛnɛ de kama. I m'a fɔ ko Fati ya. Ne bɛ Fati kɔnɔ an nana a bɛ ji di ne ma. Sabali sa i delila n teri na a to n kana ji de ma. I y'a mɛn ni dunan kɔni nana aw fɛ yen nɔ ani bisimilali de ka kan i jɔn bɛna ji de ma. Ni ngana ji di ne ma. Ni dini nga ko yɛrɛ ma bon ni ma wala ye. Arama. Kokoji fana. Aya deme atemela danka. Kogo. O ko ne fagali ko be kona. E mo model fagali nga bo jama cila. O era de kelen jamana dum. Parce que e mo model e man jamana dum cila ya wala. Ete, esra ne faga. Al mugomte, al musumte e esra ne faga. Chenega marabale adara kene kanisa. Mo bi ni fe fana I kana ji yɛrɛ dia. O ma usani ni fana kogoji. Te sera ne faga de. O musoti e ki bi sera ne faga. Ne wore finyene sa. E flenege. Ali e do mai. Me ne te jigi ila. Fati mu me ki ta ki yanga sanfɛ ntirimso me jigi fatiri la. Mais ni am dema mafsana e amedi eni fata o be mo model kili. O foi te sema. Wallahi. Ni fatiga je. O foi te sema ni ga nafigi ate. Te kelen finyene. I kana ndogoyare. Ni ne dogoya dum. Ngana dogoyare. Ni ne dogoya be saka mgene la. Ni e de ga ni dogoya. Ete saka ne dogoya. Ni e de ndogoya. Allah ayara ma jamana. Ni mine sisa. O mena ne buga da arama. A oze ndogoya. E na ne buga da. Ndogoya. Al dem te arama saka ne bugo. Ni ta kana yelen ta sanfɛ. Ma yela kan. Al dem te saka ne bugo. Kana so ki be ndogoya. Mi dogoya fo ki be misel wo fe. Ha? Al dem te e arama. Ne dogoya. Hey. Ni e muso e kele fla. Kele ga fly. Aya ba ne ba mage ya. E batini. Ni fati be silande silinyare. Ete franjoya. Ete franjoya. Ete franjoya. E na nga soble kana fa ki me go. Ha? E ma tunu ya rama. Ke e be. E na sunga fa ki. Arama kenega. Arama. Mariam. Arama ya kila ki flani ya. Arama ni ka jamani yake ba ka ko sori. Ni sera nga so ko ti sera ni be bara dai ga ha mo la wolo. Kenega. Arama. It's flani ni. Arama flani ni ya. Ne flani. Arama flani ni ya. Mura. Arama jamana de parce ni mor kun te ne mi faga sansa. E bi kenele ka arama. Mun gara? Ha? Ni umar kun te. Flani ni. Kana bagale la de. Umar yele ya. Ni kun te sele Te umar yele ya. Nye mun dai ka sisa ya umar kana yayo. E flani ni ya. Nye mun dai ka sa yayo. Al demte. Ali demte ipe kulo la wongona ya sa. Jom me kulo la. Mo molo bali maraba. A ozi. Ibi taka yani. Ibi taka yani. Okay. E bi taka yani sarama. E be ne do kelma. E be ne kelma ibi suguri. Ne che boya ko sontina. Ne mo go be chela. Ne mo go be chela. O boya ko sontina ntege chela so ire ne do. Ne mo go be chela. Mo ko tese ga. Mo na no daga di labi. Me je na be ne kelma ni ti ni mi ne ga kuma ko tu. Ibe so ni mi na ye ni jolim ne so kene ma yi ga so ga siano. Ye ni mi ne jolim. E kuna jara sa. E kuna jara.
Merci. E ko jollo? Merci. Merci. Ni fa. Merci be. E ala ke ma duru de be anno bomnya. An fara la tuma shi gidan. An fara tuma shi gidan da tuma shi gidan da ngata. Ni fa sa. Keme shegin da fali ne tiuna keme duru doro ne kuna warbe wallahi. Ba bali na sura ki boko fayoro la ibisa ka ko ni tola iba ko bot ma me am bena keme shegin ngata keme shegin da ngata ma wara tibli. O me. Ni kun taro ngati ni bulu sisa ni nyala je nya sura war fo tinga portfolio ko keme duru ko. Ni fangile ni ko be ni. Na mi fodro an ga jango ke o de kai. Ini bi delisa to la keme duru mini ala kama. Ngata keme shegin da ngata. Keme duru ne saw doro ni kuna wari wallahi ala keme duru ni kuna war karkar be ala ja koy ko ngolo bugula ko fala ja ala ja koy keme duru ana ba sawal sa ikanga to machine jangata ha ya ala ne ko do na ngano ko ngona sa ni fani fene be ka edeli dabon kama te atembuludi nana sura ta kono di keme duru doro ne be nguna malaje ne be songa ela déplacer kana chugudi ko ne te e ga wardi ma e ko mbaro ko tiki mais da fale ne te nguna mi me mbolo ngi ko de mine falo ona to mi nyara dito drum ne fiyo ni ban ko sen ga jan ko sen ga ni to ni ga dia ra go fanya Papa, e me boni ni nchesa. E be bonche ba ni. Bonche. Ndeka. Ni me jamale afi on fe na. Wala e na le le. Me jama. Mugola ngolo. E kale me njama. Kana nga sokona kibe soti giata. O te jaila. Iba ga soti giari ta nina na nga sokona ba yilla ne arama ne mo gomi. Ta cheli. Auto to ala kama melega imanga jinga sokono wa. Mana ko ndoro ni na so ba kelela. Papa nete nimbe Mariam ni noi. E kana nga sokono. Kibe kla ka molo ba la keno mane join. Kontabugo. To isa. Ake ala kama ga fatina tere muso ntui. Bi diri yere. Papa ka me ka ko kelela kwa. Ai. Nete o. Ai. Ebe etene ga sigila. Ne bi ga sigila. Uye ikutui. Okay. Na fuye fa no na molo ba la kena. Atuta. Ne kan su be da fatiye. Aka kan da tere muso ni. A tere muso ni ko ma bo wante fa inga sokono. Me a ko re nyina a ko re nyina bolo kwa. Me bi diri ala kama. Nte fe ini nuwa ke. Nta fe anga bla nyona nu kama. Papa ne te bla nyona nu kama. Nyame. Ifere ka kele ka tan klef na le. Donc uka kena na sigi ulaje ko parce que go chela sigi dama ere. Ifere kuma kuma do la ma ibe chen fo me kuma do la ma be sera bla. O do la nunu jena. A chela sigi de dama me ibe ka mu fo ayi. Iko ko nga sabali ngo nyame me iba to opposition e ko ne ka kele ka tan nunu me ne bu o ma ne wolo. Non. Ne ti doni me mi ki dono biko di la. Me nu e mo lo ba la kena papa me munye. Ngui ma utoe ikatone ko. Nyame. Ibe ne ka furu la tono ko. Problem ta la nyame me ifene ki kenyer ma dawo. Bala uta le ka tono ko. Iba do na dan ma ni te kele ke. Ma ikatone ko. Abala. Ibo reni. Itara folo. Ala ne bin ke chugudi sa. Wo na chugudi. Ala. Mariam. Moye soro. Ni Mariam ni Arama wa. AMK. Arama children ga bi fati. AMK nala. Mena na masenyo ma fakechi. Fo ga ne kono so bia. Abo. Ni nana kan sigi. Ay jid ne ma ju ko ma. Ay arama do na ko ji fedela. Me ni ya mine. Eti no tama sen fla arama children ga bi. Ay ajuwera. Darabili. Na ba. O beto ikan hawar na gata. Ala na kira fane ni fene benindala. Arama bine kan telman tiki fene beneka. Femi da arama to yi. Wallahi. Ni fa ni bine ga war kuri ni nabo. A ni nabo fa ni gata ga le ga ne do be. Ha? Fate no be enoren be.
Ele ko ne ka ne fɛn bi. Kan da mara ma ka ci da ne ka men ne ara ma minɛ. Ka kan ta sala ka mara ma to problem min yɛrɛ da lan to ɲɛna bɔ. Ara ma ɲɔgɔn misi ba. Ɲama sa problem min da lan to ɲɛna bɔ fɔlɔ. Mais ara ma cɛ laga tɔ misi. Allah ka. N'o kun tɛ bi. Ara ma ta in to bɛ. Problem min yɛrɛ min da la an ko ɲɛna bɔ fɔlɔ parce que ara ma ta solution min bolo ne bɛ min kɛ ara ma la ne b'o dɔn. Wallahi ne bɛ min kɛ ara ma la zina ne b'a dɔn. Mais ne n'a bɛnna ni ne m'a faga kɔrɔ ko bɛɛ galon wallahi kana faga an ka tɔgɔ futa ni to ye. Billahi ne b'a ma faga. Ara ma mun da ne ka bi est ce que ɲɛ bɛ ne la. Ayi tiɲɛna. Ara ma jo tɛ nin na. Ni Umaru misi kun tɛ. Ayi kan bɛ tigɛ. Ne ba. Tɛ ɲɔgɔn sa ne ka taa sa. O ko mun ye ne fana se ɲɔgɔn ma. Ou bien ne de ma fɔ ko ni kana ne bila yan nɔ ko 800 ne selen yan ne sa ne ye portefeuille da la ka sɔrɔ 500 de bɛ ne kunna ko fo ni ne ma ka wari dafalen d'a ma a bɛ ni kana ne fa wuli ne de tellement digi 500 fana ye wari ye dɛ. O do dɛ nka ma fɔra o de ma. Ne b'a dɔn an ma fara o ma. An farala min ma an b'o de waleya ou bien. O ye tiɲɛ ye mais n'aw ko t'a bolo ma bolo ne tɛ se k'o minɛ yan. Ne kɔni tɛ se k'o kɔni minɛ. N ko minɛ cogo jumɛn na. Wari wɛrɛ foyi aw bɛna joli kan 500 tɛ. An bɛnna 800. Aw kan ka 800. Sisan o 800 ne b'o sara ne bila so mideli yani ni misi ka jigin ne sɔrɔ yan. Ok ta fana k'e bila ka so. K'an bila an ka so. I b'o wari fana fala ka kala 500. O tuma an bɛ boli yan. E bɛ taa bila yan ka taa i bɛ taa ka taa. Ayi a ka an ka taa. An ka taa n b'a d'i ma. Madame sagi ni bɛ min. Sagi bɛ sanfɛ. Chapeau dun. A bɛɛ bɛ yen. Madame mi wele. Dajila. Ara ma fini tɛ sira la ɲɛ koyi. Fɛn min ne tun b'a dɔn ko nin bɛ Maram ɲɛ ne tun t'a fɔ ko Maram ŋana parce que ne b'a dɔn Maram tɛ se Arama la ne yɛrɛ Fati tɛ se Arama la. Ni jɛnna tɛ an kelen kelenna si tɛ se a la mais ze n bɛ min k'a la fɛnɛ kɛ bilahi n b'a dɔn kɛlɛ bɛɛ tɛ sɛn ta ye n bɛ min kɛ Arama la ne b'a dɔn. Baba. Arama bɛ min? Mun kɛra? E ka kuma ne fɛ ba ye Arama bɛ min? E ma tɛmɛ a ka da la yan. Ne b'a tɛmɛ n'a ka da la mais an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ salon in kɔnɔ o na ne ye e ɲininka. E yɛrɛ cɛkɔrɔbatɔ b'i sigi cogo di Arama bɛ ne terimuso bugɔ e ɲɛna papa? Mɔgɔ bɛ se ka ban mɔgɔ la ka se nin bɛɛ ma? Fati. E bolo k'a bɛ na e ka so diya ye de kama ne bɛ yan parce que a bɛ na ne nɔfɛ ni e ka so yan ne de kama ni ne tɛ yan a tɛ na. Fati. A f'i ka fali muso in ɲɛna. A ka falen ne terimuso la dɛ. N t'a ka subagaya la i y'a mɛn a fa ɲɛna bi ka k'a den ka maga ne terimuso la ale t'aw ye mun ko sugu ye ko maa ko kelen tɛ ban. Fati n t'i ka mulubala la dɛ. I b'o fɔ Adamaden ɲɛna. N t'i ka mulubala la. I b'o fɔ Adamaden ɲɛna Adamaden ye so mulubala. Ka ni pɛrɛn-pɛrɛn ne kunna n tulo b'a la n t'i ka mulubala la. I kɔni k'o fɔ Adamaden ɲɛna. Ne ma kuma i kɛ kuma i terimuso fɛ n m'a f'i ye. A ma na Adama kama. A bɛna kɛlɛ kɛ ne ka so kɔnɔ fa de b'a la. A ma na Adama kama. A ma na Adama kama mais a ma na kɛlɛ kɛ Adama kan. Adamaden ye kɛlɛ baga ma. A y'a jɛ. N'a y'a ja ye min k'a la kɛ bilahi fo k'a sa a tɛ s'a la. Kojugu ma kɛ ɲɛna bilahi film de kun don film i bɛ Jet Li dɔn Jet Li sinon ka film na Jet Li ni ala cɛ Jet Li de k'a la a ye titi plongeon de k'a la k'a fili yɔrɔ filɛ i m'a ye a taara k'a fɛn tɔ i m'a ye e ni terimuso a bɛ dabarabaya cogo min na pɛtɛ a m'a ye a y'a kɛ cogo min na Jet Li ni ala cɛ a y'a c'est-à-dire quoi a y'a mɛ ka ɲɛf'i ye de i tun ka ɲɛf'i ye sa ko min digira n na a ɲinɛ yan fan ye an ma sɔn ka mɛn o la sinon a kun kan ka o de cɔngɔ k'a dabara cɔngɔ ka ala murubaliya ni dabarabaya min b'aw la jago tɛ se foyi la e terimuso in yɛrɛ a da bɛɛ ne yɛrɛ kɔnɔ nka numu ni ɲɔgɔn bila u tɛ dugu kɔnɔ ne yɛrɛ y'a ye quoi ne y'a bila fɛn bɛɛ la Arama fitinin de filɛ ka minɛ k'a la travailler k'a bila bɔbɔ fanga de bɛ Arama la Arama jumɛn fitinin ni min Adamaden f'i k'i problème t'a la o a bɛ ni ala cɛ i bɛ taa misi ta ka n'o bila an da la i ɲɛ bɔ misi la dɛ bilahi ne b'a fɛ a ka fisa e ye awɔ a ka fisa ne ye bilahi mais n bɛna fɛn kelen de f'i ye e tɛ yan a b'a la kile ne yɛrɛ tɛ kuma bilen yɛrɛ n t'a f'i ye bilen i k'a fa n t'a f'i ye an kana mais n'a bɛ don yan a b'a don cogo dɔ sisan fɔlɔfɔlɔ lampan tɛ yan o bɛ sa cogo min ka sa dɔɔni dɔɔni dɛ e b'i sa ten Arama ma bɔ sisan nɔ k'i terimuso c'est à dire k'a régler k'a bila fɛn na e k'i jɔ bani Arama
Na mbla ka bibolo. Jai du tigi la ngulu ni na fa ni bi sentara ma fe. Bobo. Arama. Chongado. Wari di I joke. Copine, Emma Clara, nous allons y rencontrer là. Am si ata mo shite ano umorti am su fene bora. Okay, mena sano amita. Kumaten koblin wi. Amin kere sa fuyorom. Wallahi bilay parce que do kera quoi futezin ni de ni fuitene na tukum wallahi ala. OK, à tout de suite. Chena chain. Avec qui c'est? Wana mi fi ha o doro ni luka ha bo mare. Me ali kana fili I think que tu as fit na. Problem dala. Ala kanya kadama ko. Amina. Ni Sinam zo man di ne ku. Ni bi sira sinam so nye tro. Ni bi ga sira mo. Ni gira sinam zo digi dron. Ibe do ni feni mi la ko ite sigi. Yori go ki yuku salendo. Afere to kum na kete hon digi so refle ni yan mai. Atele akana nyina de abeke ya so gachi. E fati kun salendo tro ni dia. Allah. Tiens. Oh, das gut mit dem Sach. Papa. Papa. Papa, Mela. Papa, Mumila. Mura. Ima bona. Kiki ma bona. Mura ini. Papa, Mumira. Foi ma kem farama. Subhanallah. Isire munena. Papa, Mumila, ichi womani jare munena. Isire munena, ibe munena. Ha? Ibe munena. Ntafe ki yenyera la. Ibe se ka fuma yindi ke fuiti na ntafe ki yenyera la. O mane muyila papa. Bondala. Papa Mumila. Oh! Toma ite famille liga. Konta fi ki yenyana. Est-ce que le munena? Ulu ka ta boya. Imam. Papa Mumila, sabalsa ne munege. Tin nige foi de tenna ben alanka. Dafi yenyera. Dafi yenyana. Papa ne kunte barula sa. Ah? Ikuma kan bebe gadina. Ikuma kan be kan toro. Bisa bebe gata. Papa ne munye. Beli gata apa? Mia. Sama. Fal bi ka kala yaram mila. Dale me suno na balla o dron ko le meni ngati wallahi.
Ala ma fura di ma, ala ma fura di cɛ ma. Bore. Ki kara magana ibe mun yɛrɛ ɲini. Ibe mun ko? Papa ne mu. Ko ni ke tena te fiki ɲɛna. O ka gɛlɛya. Yara ne mu ke papa. Ne ta dɔn, ne ni papa kun bɛ baro la ala ma mɛn. Wuli ka taa ka bɔ yan. Ɲamɛ papa. Wuli ka taa. Papa. An jugu yɛrɛ ka so bɛɛ ma. N kunkolo bɛ ɲini ka ci. Walayi. A balila ka fɛn dɔrɔn kan n bɛ sunɔgɔ la dɔrɔn balila ka wuli kunkolo. Ala. A dimi yɛrɛ de na wuli. Papa. Mais ala kana to ka pene alama kuna tanto sa. E fana bɛ ka kuma Arama ka kuma wuli tuguni. Ayi ma. Arama nege foyi de tɛ ne na n tɛ fɛ k'a ɲɛ yɛrɛ la. O bɛ se ka kɛ sa mais hali o la. Fɛnɛ kana n'a exagéré kojugu. Taji bɔ i ka i k'i fari sumaya dɔɔni. O bɛ sɔn ka k'a fura ye. Après joli para nin bɛ i b'o dɔ ta. Cani bɛ wuli i bɛ bila forme na. Bani kunkolo dimi faamu. Walayi. Ayi no. Porque bɛ kisɛ ka ne. Fala kun ka nin kɛ de. I Arama ma kɔlɔkɔlɔ da ne ka nin so in kɔnɔ yan nɔ. N cɛ a bɛ n fɛ de dɛ. Ni ko a ka min kɛ a b'o kɛ. N'a b'i fɛ a b'i wulukolon gɛn de sisan k'i ka bɔ a ka so kɔnɔ. N ka téléphone bɛ min sa. N ka Mariam wele o ko la. N ka téléphone ta ka na. Copine wele. Ala o numéro fɛnɛ bɛ min sa. Yala bɔ sa numéro. Allo. Ih copine. Kisɛ. N nana sɔrɔ i ka muso kelen don ka a cɛ kelen don k'a ɲɛfɔ fɔ bɔn so kɔnɔ. N tɛ fɛ k'i ye bɔn so kɔnɔ. Ni ala cɛ a kɛra ko m'a fɔ a kɛra i n'a fɔ a y'a fɔ cogoya min na. A banna ni y'an ka so wulilen ni. Ni ala cɛ. No a bɛ kisɛ kan. N y'a kɛ komi n tɛ foyi kalama. Fo ka fu ma hinɛ don n yɛrɛ la. Kɔrɔmatigɛli dɔ bɛ b'o la fɔlɔ an bɛ lafiya. K'an bɛ a bɛ so kɔnɔ k'an bɛ. Dieu merci. Papa, ne mago kun b'i la. Arama. Naam. E ɲɛ tɛ ne ni muso la kuma na. E ni muso. O ma ne ye ka lamɔden de ya. Aw minnu b'a fɛ ka an ka jaɲumani ninnu lajɛ wagati bɛɛ lajɛlen na aw ye aw sɔgɔlen to an ka bɔlɔlɔsiraw kan Elba Production ka farafinna jaw ɲɛnamaya. Papa. Ne yɛrɛ fɛ mun b'i la. Ko. Ka bɛ baarayɔrɔ la bi. Baarayɔrɔ to yen sa c'est à dire ne ye fɛn dɔ fɛ e ma faamu. C'est à dire n sigilen b'i kɛrɛfɛ. An filɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ cogo min na i ɲɛnafin bɛ to k'a minɛ. O ka jugu sɛnɛ. Walayi. Ne yɛrɛ tun t'a dɔn n bɛ sunɔgɔ la n t'a dɔn n bɛ n kun fɛrɛ n t'a dɔn n kun ɲɛ t'i la de wa ou bien min de don quoi je sais pas min de don quoi. Ne mana fɛn fɛn f'i ɲɛna papa kun tɛ sɔn o si ma. I bɛ ne minɛ i bɛ ne kɔrɔfɔ i bɛ ne bugɔ. Wa ni ko nimisa bɛ na bi cɛ o kɛlen ni nimisa bɛ na dɛ. Parce que diɲɛ don o don i bɛ ka diya ye ka taa de diɲɛ don o don i ka ko tɔ bɛ ka diya ye ka taa don o don ko tɔ bɛ ka diya ye ka taa. Mais muso ɲuman de b'i bolo fɛnɛ dɛ. Ko kabako tɛ c'est à dire mana i lajɛ quoi
Ba fungo wa ibaro alo ne ga patron ma kuma no do hamba ga waso ni nyongo msui e do ra tare bulu kile ngale ba waso ila chugudi kile ngere tesa kile nda tare bulu fa clanche e kono be no so fla ko de fam ko ni waso ni edi ouais na jema norali chenwa aljana sarama teliko abe ni mosola no ala yi glan quoi wallahi wala ni mogoro sanga ni madara misali e on to ça ngo ni ala be hereke cheba ko ah abse ka fu muso man glan do abarka ka dima na ngene nyuma na ka here ana ça dit quoi il m'a fait ni kuma mi yere kadiye ka kula da dali kuma ka te mo to ni ala be hereke cheba ko abse ka muso ma jema chenwa sarama dawlati c'est-à-dire n'a bora muso min yele n'a bora n'a be muso tɔw cɛla c'est-à-dire kabako do muso bɛɛ be i sangalama na le c'est-à-dire jama nana yɔrɔ ni nan kan yi sara ni ba ke me biin ne donc ay c'est-à-dire e bɛ dɔn i b'a dɔn ni fɛn min ka di ye n b'a fɔ ɲa i yɛrɛ i bɛ juguya dɔn est-ce que i bɛ k'a fɔ ne yɛrɛ b'a dɔn n b'o de fɔ n cɛ ɲɔgɔn cɛ la n ko ni dabal ba ne mana mɔgɔ dɔw ye virivirini dɔw ye papa n tile e jini ka ni mɔgɔ tɛ se ka kɛ barama kɔnɔ k'u sanga ne ma n bɛ sa o yɔrɔnin bɛ sa ko n'i bɛ muso tɔw cɛla han mun ne ye muso tɔw kuncɛma sɔrɔ papa n tile ne ko i ma foli kɛ siɲɛ kelen wa i ma foli kɛ siɲɛ kelen wa foli ka gɛlɛn laminɛbaliya ma a b'a ni ce papa ne mago kun b'i la Rama. Nam. E ɲɛ tɛ ne muso la kuma na. E ni muso. O ma ne ye ka lamɔden de ya? N tɛ bolo b'a la, i tulo b'a la. I tulo b'a la. Ne ma dɔwɛrɛ kana na, c'est-à-dire kana na n ka journée tiɲɛ n bolo quoi, i tulo b'a la. Est-ce que i y'a faamu? Ah, don tɛ wele I don. y'a faamu? Papa, o mago de b'i la. Papa, tu fais le café ça? Oui. Tu costume de c'est tellement. Un beau de chien na kaboy ni fla. Tanti doni dugu ma jere. Papa, o ne mago b'i la de. Oh, ni de ala Rama. O ba bɛ nin de nɔfɛ yan. Mais n mago b'i la ka kuma min f'i ɲɛna. Ne ma n'o lamɛn e b'o dɔn cogo di? I ka kuma a bɛ fɔ taa n bɛ tila k'i sɔrɔ yen taa n bɛ tila k'i sɔrɔ yen taa fɔlɔ n bɛ tila k'i sɔrɔ yen. Ne tɛ taa. Bon da la. Ne tɛ taa papa, ne mago bɛ wari de la, an bɛ taa dɔgɔtɔrɔso la, an bɛ taa consultation na. Dɔrɔmɛ kelen a tɛ n bolo dɔrɔmɛ a tɛ yen i tulo b'a la dɔrɔmɛ kelen tɛ n bolo wa taa kɛnɛ ma n bɛ tila k'i sɔrɔ yen. Papa, nin ye kumakan ye ne ma. N'i ka taa kɛnɛ ma n b'i sɔrɔ yen. N'importe quoi. A ma f'i ka taa. I bɛ taa ne yan. I mɛnna i nege bɔlen ye. N'i kunkolo ka di ne ye. Ni tɔɔrɔ la. Oh, tu vois. C'est-à-dire a ye n ka journée bɛɛ de tiɲɛ quoi. Adamaden bɛ se ka kɛ tan cogo di? Hali yɛrɛ bila la ni i ta in na ni mɔgɔ nɔfɛ sa. Ka taa mériter. I yɛrɛ stressé tan tɔ. I nana depuis a donna quoi. C'est-à-dire quoi, fɛn dɔ de kɛra n dusukun na ko gim. N dusukun bɛ ɲini ka pɛrɛn quoi. Nin to yen nɔ. Ni hɛrɛ ya? Hɛrɛ tɛ. Nin to yen. Nin n'a da kan ne don, nin to yen. Non, a ye n ka journée tiɲɛ quoi. Wa nin bɔ i kunna sa. Nin bɔ i kunna. Nin to yen. I b'a dɔn n kun bɛ yɔrɔ min na sisan nɔ hakili tun tɛ foyi la tuguni quoi diɲɛ kɔnɔ ne yɛrɛ ni e dɔrɔn kɔ. Mun ni a bɛ mɔgɔ to a bɛ diɲɛ kɔnɔ de k'i bɔ a kɔnɔ k'i don jɛgɛnɛ kɔnɔ. O den sugu de don o kuma Ka tiɲɛ ni n'a kunkolo cɛ jugu. Wa teri ka jugu. Non. Papa, nin to yen sa, nin to yen. I kun ko k'i bɛna taa i ka ci min na kɛ t'o ɲɛnabɔ ka nin to yen. Ouais, mais bon quoi. N taa fiɲɛ n natɔ bɛ kunkolo kɔfɛ fɛ. Ne mun ye tan nɔ mɔgɔ tɔɔrɔ wa ni kɛ ko. Don bɛ n'a dugujɛ kan tɛ. Ala adama i ma foyi yɛrɛ fɔlɔ. I y'i tile kɛ ne la turu b'i la. I ka lafiya so in kɔnɔ nin y'o bannen de ye. M'a fɔ i tɛ lafiya dɛ mais tile fila in na i fana i bɛ dɔɔnin kɛ tan dɛ. Ayi na ko pili o de fɔlɔ.
Allez, copine. Ah, nda fiye ça. Eh, femme be ko juguni femme ya wa kadi ni femme. I ga muso na sansan. Kana soro ni ga chebe barula. Ala ma jeti. Kala jewa, heke ko mu de pika ka gena fofo bon so no. Ni ga takene ma. Ki me ga chebe si. Ni ala cheni tu mako kumenila. Biya kuma do fo ere san jula mion kamade li gulu shimiada. Man nanye ke ba fo ina fo ulu kulele mo la fajiri da fe. Na doronga ne shara. Te a full kanga black enema. Iskal inyo de fo ataro andi munu mi ngona. Petit copine. Komi bien mejala ngo shwina ngamna nabo to nga baram senuke nta kumacha minta kumam sen fe bilente nga koi dara me usu bi ko na me usu okedi Pati kambe sa muso gana kambe aish abarkala na lakirai nala iga klibo dum na mashi sega da tu na fura kune benga kono ma adam yana kati no fe warja ngata consultation da ibe la molia en plus fati sigle ngene ala ite nyane mo wa ni mana ga fon fe gani cela ala ni bi deli na igani dene iskine ne be tere juga kasi landala e folo ko ni be fenya mo ya ni kasi me fenya mo e ba so e na so ne ga so ta e na so nge building jo ni kasi me fenya mo isi kasi fula tere juga kasi landala ala yere ngebe nare iya benna ala mene abedi alama ini ya tasuno flani ne ya iya mu yancela ebe chago kuma refoni yana chere be bolo ya chere bi bolo ya wa nenge be fatila chuga na epson jia ko be ma italen de barajugu kencela ka ne na bla nyona ay ma barajugu ki chala da nya bla daga jugoro ay daga te ya bla dingere de ko ay dingete ni am ko e dingete ani che be mi na re chete so go kenfe o yi kungole ni daga sabe ki che soro i che toro tene noy ni farane la de ni kuma na fe na be ga toro ta so i daga sabe ga toro ti te fe ga mo ga fa re bele ko daga sa eta kadia no ni eta kadia mo ga ngolo wala ndila ibe ga ko nya be segi yere ma fo ne be afinye ibe ga munge nya be segi yere ma tere ju muso mo ta chele ke to ina wona ile be nyanne ibe nyali yere de ni am ko e ma chérie
diɲɛ bɛɛ b'a dɔn ko ni cɛ kun ka di o ɲɛngoya ni o juguya de wulila i nɔfɛ i bɛ taa baara jugu kɛ k'i bɛ ne n'o kɔ don i tɛ se mais i kɔni b'a dɔn ne ye mɔgɔ min tigi ye ne arama i bɛ n dɔ sa i bɛ n dɔn tile filanin o y'i ta ye n b'o d'i ma tile filanin y'i ta ye n'a b'i kunna nin ko laban ta tɛ dɛ i tɛgɛ bɔ n na i ka nin ko ne ye e k'i tɛgɛ maga n na n'i ye muso i tɛgɛ maga n na. I bɛ se bɔbɔ fari min na ne fɛ k'i siɲɛ ta farida ne fɛ kɛ i to k'i cɛ nɛgɛ-nɛgɛni na i b'o kɛ k'i cɛ de nɛgɛ-nɛgɛ ne e mana sɔrɔ ne bolo yan e ma cɛ su tatɔ ye kaburu na ne ye cɛ su tatɔ ye kaburu na i tɛgɛ firifiri ɲɛkɔrɔ i b'a dɔn Sakɔ ye mɔgɔ min ye i ye mɔgɔ min ne mago bɛ e ka mɔgɔya la ne y'a mun ko ye ne ma k'a la o la ba fo ni bɔra ko kɛra mo kɛra kasi la mo Adama nɔla ne la Adama filɛ ka na ne deli sɔrɔ yan nɔ ka ne minɛ ka ne fiye ko maa den ka kuma sugu bɛɛ fɔ ne ma i ni Ala tɛ ne maga de la Adama bɛna ne jɛma don o don papa e de nɔ don Adama bɛna ne minɛ ne bɔra ka ne ci a kɔ a b'a dɔn ko ne tɛ se a ye bugɔ Adama ye ne bugɔ e ka jelisiw jiginna e la ne tɛgɛ kɔnɔ ba ye a ye bugɔ a bɛ ne bugɔ don o don yan nɔ hali ne tɛ se ka kuma imbécile. Kurima bana de. Fina ma juga ka sola sa. Kana kuanti na nindeo na. Ayan to kuma. Okay. Ni ne bugo dongo do gadi ara mama wala ara manya do na nila. Bana sa o bana pila ni ala ni ta apen ma wala titi bo. Boli. Wara ma be blaro nyina la. So abata ka ba ti trafi. Ita na ta sono. Ai ta mi sore. Ha? Ta mina. E quando do so, ma bana. Ai okay. Yo ra sitigi mi. Ameni dini bagai. Ma be kare ko ina. Ya fi na ngo bobo far de bala. I bobo abi mo bugo. T'es sûr que ça va? Ça va. Ayo ambe tu sono, ambe ko ka bako. Ko ka mama. Dara. Ay. Amala. Arama. Ina don zina kusumala bainere. Ina do ngaraya, ngarabaya, kati soro ganza. Ni ye deni dro fun jabetigi. Ni ngako be misrani. Ni moru kuma do na ci dro abagana madidu. Abita futa na sanga magoza. Ni bugole bane fanfe ni anata fe. Ada nola kesuko.
Papa. Amchi. Ça va? Ça va. Comment on est basti. Ça va bien? Hier, il veut papier la main. Oui, elle est là, madame. Content de papa. Ah, il nous a le bien. Ça, c'est bien. Nous a dit, aucun conseil. Yaro. Ouais, il est en machin. Yaro. Papa, on a fait ça. Hein? Qui a un dafier? Qui dafier? Ah, Mais. Aïe, papa, il est dafier. Non, il n'y a pas de. Aïe. Bon, bidafier. Il est dafier, oui. Il faut faire notre fille. Oh, papa. D'accord. Mais où est-ce que tu Mais tu fais papa au cadeau. Ah? Au cadeau. Tu vas faire le cadeau. Ah. Ani gila bay na waf la do. Papa au cadeau, correct, nem na mam chi. O Valer ka bo wafla na papa. D'accord. Baka wanani. Yage wanani. Wanani. Mais déjà, Valer ka buya. Omar. Yoro bia. So mare na ni tarop dalla. Da? Tara visiti ko ya ira ka fogon kono mare do. Teki mara duma. Mafam. So madena ni tara ubdalla. Ye visiti ya ira ka fogon kono mare do. Abarkalai. Yaro jari. La ilaha illallah. Ki kono maro? Ni ki warat mai sa. Yaro re. Ore langi ma wafla Valerka, a Valerka bono e ba. D'accord. Wana ni rétabli. Mbaki wata en kadima. Wata. Tiara baba kontana. Donc ya be wata en. Faut antum ga papier là. Yori o i kontana. Ikono. Où ya la gagna? Ya la gagna. C'est sûr? C'est sûr. Alhamdulillah. Ya fo wonde na ran fi ngabe jayere. Ah non, ne ki warat mai. Nga ibi yakli ko yira la. Toro kili. Kana bara gelenke kana foke. Ya me pa. Et puis baro ko igatemene mi a tien stressé nous ni fin woro de do. Idaro kili. Igatoro kili. Kana bara ke kana foke nyere ba metla ka bejiri. E papa. Ay mo jiri. Oto mo jiri. Ya me problème ta la papa. E mo fodro ne bore ke. Mais il doit ça, il doit n'y avoir pas. Il repose. Et ça, la fête chérie, ouais, ça, la fête moussouli. Dinchemau, musumau, dinga ke andronga dingi. Nyana. Donc, à mana fait on fait. Akira soso. Alhamdulillah. Dindo wake dukono do. Ake dinga quoi. Abana. Parce que baro. Y'a ta foko kuma refo. Ake dinga do, dinga. Et alors là. Ah. T'inquiète. Nala sona ma vacances ça oui. Nala sona. Mais ta kana. Vanga watane. Pour toda ça. D'accord. Ti dadro ki la fia. OK. Ti dadro ki repose kana foge. Yame. Yame. Dinkura sokona ne. O yɛrɛ sa. A barika lai. Ala. Yɛrɛ t'a dɔn min min fɔ quoi. A barika lai. En fama sa kanyi mebe wallahi akira tune sa ni bi an bashi fete na wallahi yara du aha ira shin na lebe boa obi jani sa parce que akira fama trop OK nyame ha
O segin san jojo. O segin ko benesa. Nya Ijo mi wele san. Fati, bismillah. Na, uli ani sigia. Uli, mume, Fati. Kashita, isigi. Fati, ça va? Muna, kana nfone na sa. Mume. Jana fa foi tiri na Umar bolo tantori. Bismillah. Tuurita. Fati kashi place bina mfara. Min be ko fone ke Fati mume. Madam. Ni konata Umari. Alamata jisuma Umar motinema. Kwa ko yom su kono manu. Umar beta watan fo kalim no di arama. Ko watan wa warama mago be jiye fen fena ale Umar bu ke arama e. Mi ndi papi konata henno. Fuka sini jigini ma Umar maro ni yere binina. Jago muso binege. no Ni ma nimisa fena jiye kono ka Umar furubo. Mori ni ke fen sube. Ah Umar Jachebe tantori. Chenyo ko fitri wali flati. Ko watan ne wa Fati. Ayabana. Atnage ne arama wa arama tu de no ga usani Be blale kuna depuis morte baranya na mala. Morte mire de indalima ni ma dindalima. Umar kuma na yere Umar kuma na arama yene ba fuko ai. Fumar ba fukawo kuni ali di mu mako nyina botoy. Awasi sanno ali bise ka daga sunu ka ali na de soro. Adin chema fara musu maka ali Umar be ala del durala ka kenyu mani ka dalima. Ba fuku nyagar korobako. Donc ni di furi Umar bulu. Ni di re furi kwa. mai kansa ne bega washide. Ne be ka washide ni marka kuma na. E me more fitri wale dai. Me ni denda. Ni denda isigi galaje. Isi yala nanga kuma do fi Fati ninde amen kuma la kaliya kana kashi sa kana kashi na sa ali kana ni yere toron ko ina ne kono ne bi do so kono kana sa nkono nimni Gaya. Nana sona an sigi an go fan lajɛ. I sigi dɔrɔn an go lajɛ. Arama b'a mɛn de ko den na ta ya ɲɛ la. Fane de fana y'o f'i ye. Tɔɔrɔ mun na i bɛ kasi k'i yɛrɛ tɔɔrɔ. I bɛ kasi mun na? Ni muso misiba min nin bolo ye. Mita nike. Aka kɛ cogo la. Ni ka kɛ cogo la dɔrɔn. Kambe. Awɔ, ka se ni mai. A cɛ. Ni tigɛra Umar la fo ka ci Umar kɔfɛ. Wallahi. Arama. Ina na mini suone ya billahi maso. Alice, mi kan si ko mi ka kenye ko fen do de kwa. Ibi mo ke demina. Ni fen o teni. Ete pereso. Inte perese. Inte ta wante mo. Ajeleo buruki fulani ni
N'a cɛla sigi de la i mana n'i kama nin y'a daminɛbali daminɛ de ye n'i y'a mɛn n tɛ ji wɛrɛ min kɛ n ɲɛ bɛ ji de la frigo la n y'a bɛɛ labɔ i n'a min n n'an tan kolon mɔgɔ kana ji dɔ ta ka mi fɔlɔ Fati n'ale kɔni bɛ gala dɔrɔn frigo tɛ rempli kuma si ne ka sira t'a la i jɔ ne ka n ta ka mi papa Abeli fosi tɛ yen ça va bien ça va ko ka ɲi voilà ji dɔ jan ne ka min ji yɛrɛ tɛ frigo kɔnɔ yan o ya ji tɔ kɛra nin dɔrɔn ne ji nin kɔni dɔrɔn ne bɛ frigo kɔnɔ komi e bɔra baara yɔrɔ i jɔ e ko n ɲɛgɛn ne na tila ka taa dɔ wɛrɛ ɲini Aisa papa ni no ko misa yo kita rega gele sa isegena o ni ne ga mi isegena Fara oh oui ça va ça va comment tu vas Basti Basti là ayi la journée ça va alhamdulillah masaka ko so masaka ya fi to na kan yere pla fuila nya be te para ke awake bara gele no fe no se mo bela nya me e to ra gele ya fam d'accord voilà era kun dalene do ko mi minegere mi na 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 jiro ta kan ok d'accord dalene ala so awo to ka jimi ji kre yorore bebe kurani fa sina bara yoro bi oui ça va vai be yere samare ouais mo fi mi no pare mena ni jimi ji a na jigini kono dora be kono jimi ni la voilà surtout ni fo managa jimi do no ko senti quoi d'accord so don ok abena ba ça va ça va terem se dum fo managa yane ale ka côté bangwe ah ouais non yene fi ref mele non yoro ouais ni ba fa ka ko re papa hera do gon awo ba jite era como mu fiere avete vai vega nestrane mumbila avete ai mun tubi fatire be galo ai mun tubi sama nanjire ke naji ego ke isko mai mandunya ai mi baro neta siga dumin ke papa mungera papa mumeno kono kono papa mundu dugu kono mo le fia me foi du ni dibi so ma mi no bena ni jimi tata ro do ji comme ni fala jima ni jimi do la ko ni mi bila quoi do ni so papa o machu subhanallah o ite ulanga da ubtalla ay abite me papa ibe kan estrane itu abite me tawida oh papa anga ta ubtalla ay abite me papa anga ta sa abite me che mana wilo Fati ite na babe kulele aka kono ba dimine papa papa na bena papa na mane ngani mude tam abe kulele aka kono ba dimine akono wa awoje mdama ni nana ko me jire mi ji kelene me frigo kono ya ko ma ko minige bala bo ne o dama ko ti pai ji mi dora ma la ya ita ya Fati ite miri ndabla
Anga fere ke kata ndoche docteur Solawa. Te mangala wu. Ai docteur Sola ta kan ça. Papa ta sa ni mata docteur Sola frabe do Fati ala wu. Ala papa la. Ni mi fie. Ni mena ma Jimmy. Abe kila quoi. Abe tebe. Papa re ni toto angata. Ala papa wuli bai. Wuli angata de. Ko ni blaga sumatenya. Ai sa u ega wuli bai wuli angata. Ake don non. Ya. Papa i débrouiller ça, il débrouille angata kenema. Il débrouille. Ama tane don don. Ah. Alhamdulillah. Ni dabali bane do mene. Ni bisa ko soro to godi. Ni ra kuma sona we ni ko manda. Arama liga kulika ni la wulu kunegala. Donc ni na so babe ita do yerela. E muti sigai. Kulika ma ya tira ka do so. Docteur yɛrɛ kuma min fɔ fo ka ne wɔsi de ne y'a yira k'a ye fɛn dɔ de min mɔgɔ b'a dɔn ne yɛrɛ ma de fura k'a kɔnɔ mɔgɔ b'o dɔn parce que a yira k'a ye fɛn dɔ de min a man ka min ta quoi E bɛ fɛ ka mun fɔ? ne fɔ jumɛn fɔ i ye fura de k'i cɛ kɔnɔ kɛ Arama aw ka baara t'o de ya Kabako tɛ nin. mais o de yira na o ne m'a fɔ dɛ E cɛ. a fɔra dɔgɔtɔrɔso de la ne ka foyi t'a la Mun b'a yira la k'a fɔ ko ne de ye fura k'a kɔnɔ? o de fɔra o aw ka baara de don Ne kelen de bɛ so kɔnɔ yan. Arama o ye kuma la tiɲɛ yɛrɛ. Ne kelen de bɛ so kɔnɔ yan. Ne bɛ lamɛn yan. E tɛ se ka ne lamɛn. Ne b'i lamɛn yan. E kelen de kun bɛ yan nɔ. Papa nana sɔrɔ e de bɛ yan. Awɔ papa nana sɔrɔ ne de bɛ yan nɔ. E de bolo ye ji ta ka di papa ma a y'a min. Donc o de kɔfɛ papa banana donc i bɛ taa sɔrɔ e nɔ b'a la. Mun b'a yira ne la k'a fɔ i bɔ ne la laban ye? Maram tɛ k'a fɔ n'i y'a ye e bɛ ka dimi kɛ i bɛ taa sɔrɔ e nɔ de b'a la. Mun b'a yira ne la k'a fɔ ko e de ma fura kɛ nin kɔnɔ k'a bila parce que ne nana sɔrɔ hali ji miskara zaraki a tɛ frigo in kɔnɔna na ni nin tɛ. Mun b'a yira ne la k'a fɔ ko e de ma fura k'a kɔnɔ exprès. Ne de ye ji di papa ma. E ma fura n'i y'a sɛgɛsɛgɛ i m'a dabɔ papa kama i y'a dabɔ ne kama. Allez sa k'i yɛrɛ lajɛ. E bɛ se ko bɛɛ la. Allez k'i yɛrɛ lajɛ. E Fati filɛ e bɛ se ko bɛɛ la k'i ni tere jugumuso in to ɲɔgɔn kɔ sumuso kɔrɔ in to ɲɔgɔn kɔ bilahi ɲuman tɛ kɛ so in kɔnɔ. I m'a ye depuis muso ye e fréquenter daminɛ ɲuman yɛrɛ tɛ ka kɛ so in kɔnɔ. Aw fila bɛɛ de don. Aw fila bɛɛ de don. Fati kuma bɛ f'i ye. Ka fura kɛ n cɛ kɔnɔ. Fati. I da pɛlɛ. Fati hali ni Arama ɲɛ ye. Ni ne ye n da bila o da wala aw bɛ fisaya. Hali ni ye Arama ɲɛ ye i b'a dɔn ko Arama ye baraji kɛla de. I degilen don. Depuis Arama nana depuis e furula nin ma a ma deli ka nin bana sugu mɛn Umaru kan. Ko ne de ye fura. I nana i bɛ fura kɛ walicɛ kɔnɔ ka mɔgɔw cɛ faga. Walicɛ ne cɛ de don. Wa ma halala de don n'i t'o dɔn na n k'o f'i ye. I halala i kun tɛ I terimuso furula cogoya min na sunan I halala i kun bɛ n'o fa. Jamais de la vie i terimuso ɲininka furako in na. A ɲininka aw fila bɛ dɔ kalama. Ale ka yɛrɛ lajɛ a sirannen ba don f'a bɛ yɛrɛ yɛrɛ. Aw bɛ dɔ kalama a ko la. Aw ka mission kun tɛ papa ye aw ka mission kun ye ne a échoué la aw bolo de. Mais n'Ala sɔnna. Mun m'o yira i la. Kɔlɔnjugu jiri a bɛ kari a yɛrɛ kɔnɔ. Ne kɔni b'o fɔ. Fati. Tere jugumuso fila sigilen filɛ. Burajugukɛla. An papa. Ni kuma in fɔ ko kelen ye. Papa o ye kumakan ye ne ma. Donc ninnu bɛ ka kuma min fɔ i bɛ fɛ ka da o kuma na quoi. Kana fɔ ninnu dɛ. Kana fɔ ninnu dɛ. Kuma lamɛn i b'a tiɲɛ. Ni kuma yɛrɛ da ɲɛ kɔrɔ i b'a tiɲɛ. Papa e ma don ka na sɔrɔ ne bɛ ka frigo dayɛlɛ ka ji bɔ a kɔnɔ. Mais ne ye ji min min ni yatɛ. Mais n ko ne de tun bɛ ka na ji. Ne yɛrɛ min fɛ yen ne m'a fɔ e ye ko ni tilela ne ma ji min n'a bɛ se ka kɛ o ye. Mais docteur m'a f'i yɛrɛ ye. N'i ye fura k'i cɛ kɔnɔ i b'a faga kɛ n'i ma se k'a faga i b'i ma. Docteur m'a f'i yɛrɛ ye. Mun b'a yira la k'a fɔ ko nin tere jugumuso in de ma fura k'a kɔnɔ ka bila. Bɔra kɛnɛ ma fɔ ka se yan ma fɔ ma foyi dun. Ne kelen de ye I bɛ se ka mɔgɔ bisigi cogo di? Mun b'a yira la k'a fɔ ko mɔgɔ wɛrɛ nɔ tɛ. Biko e ni papa bila ɲɔgɔn ni bana ɲɔgɔn de la ka minɛ yan. Kuma cɛ ye fo ka se n fagali ma quoi. Wuli ka taga wuli ka taga. Ok Ala ka tiɲɛ dɛ. Awɔ e ka taa sa tiɲɛ bɛ kɛnɛ kan ka ban. Ala ka tiɲɛ dɛ Ala ka tiɲɛ dɛ. N'a bɛ ne fɔ k'aw yɛrɛ ta tiɲɛ.
Fati, ne bɛ siran ɲini mais ne kɔni bɛ min f'i ye i janto Umaru la dɛ depuis n dennin donna yan a bɛ na Umaru faga ka d'i ma ni ye mun hɛrɛ barajugu ye ni dabali ma ban a pe a n'a da la gɛlɛya ala kama jinɛ ni burusi kɔnɔ mɔgɔw a bɛ sɔn ko bɛɛ ma ne bɛ taa ala ka nɔgɔya kɛ Amina maram kan bɛ Amina papa yɛrɛ ye nin ye dɛ kuma foyi foyi de tɛ ne da kɔnɔ ne bɛna min fɔ e ɲɛna bi nin ko in na han ka supu dɔ dilan ka di ma i k'o dɔn hali nin kɛra baara ye sa aw sayara dɔ dun bɔra e fari kalaya la n bɛna n ka supu dilan teliya la ka di ma i k'o dun kɛ ok n b'o labɛn sisan nɔ ji in yɛrɛ bɔn ka bɔ yan dagabili a kɛra fama ye dɛ ça va ko bɛ cogo di walayi ko tɛ cogo b'a la k'an bila tan depuis Umaru ka bana bɔra la ni nana yan nɔ fo sisan ma se yan mun y'a nege tɛ ne na tuguni ne munna min da nege ma bɔ kalama de cɛ nin ye fali de sa ni ma taa nin tɛ bɔbɔ de k'a gabarilen de don Umaru de bɛ mɔgɔ faga dɔrɔn ka taa ɲɔ ni misiba in kunna ka n'o bila an da la a ye bɛɛ don ɲɔgɔn na a y'a daminɛ ni fɔlɔ de la i ye cili dɔ da ne kan yan don la ne ye n ka muso ne bɛ dɔn dɛ ne ta kɛ pɛrɛpɛrɛ mais n'a daminɛ n'a y'a mɔgɔ to so kɔnɔ yan ne tɛ kuma ni ne ye Umaru natɔ de ne bɛ n pɛrɛn-pɛrɛn min kɛ nin kɛ a bɛ n faga laluma o la n bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ ɲini a ka taga bɔ n da la ne ko a nana a mɛnna de yan a mɛnna parce que ne kun famana yan ma o a nana a mɛnna yɛrɛ ne de bɛ fɛ nin ka taa Mariam ka bɔ ne da la ni ɲɛ tɛ solution yɛrɛ la nin bɛ taa cogoya min na n ye fɛn bɛɛ kɛ an bɛ nata ne nana a kama de koyi nin ye min da ne ka o don na nin ne ci nin ne dɛrɛ yan n da bɛ nin fauteuil nin yɔrɔ ni fɛn de b'a f'i ye e t'a nin ne dɛrɛ yan fo ne b'a deli Umaru ka na o fana bɛ na dɛ o b'i jɔ kɔfɛ Umaru nalen n'o kama n ko n'i minɛ ni min ni minɛ o y'a sɔrɔ a tɔ foyi tɛ ne la bilen e n'i terimuso bɛɛ ye kelen an tɛ se a la an t'a dabila a ka ɲi sa an bɛ nata ni baraji ayi zen kɔni ni ka taa sinon ni ma taa ne taara n ka cɛ fɛ yen ka taa fɔ a ye a ye fura dɔ di ne ma n ko ji ma bani jɔn bɛ gala fɔlɔ aw fɛ yen jugu sago in a banna a ɲɛna fura in bɛ yan ni nege foyi de tɛ ne na bi ne tɛ fɛ k'a tɔgɔ fɔ danko k'a ye n ɲɛ la yɔrɔ ale de bɛ gala de ale de bɛ gala i b'a to n'a bougera dɔɔni dɔrɔn i ka dɔɔni k'a ka na na ne y'a ye n dun bi n tɛ su na si yan an bɛɛ bɛ lafiya daga wuli ala ka nin k'a fura ye kana ɲinɛ a kɛcogo kɔ dɛ ka ɲinɛ n bɛ fɛ ka daga min bɔ ne la ne ɲinɛna o kɛcogo la n b'o kɛ n yɛrɛ la walayi n tɛ ɲinɛ n bɛ nin kɛ nin kɔnɔ nin ka nin dun hali n'a sɔrɔ nin de don n b'a kala fo 7 ko dɔ kɛra cili la walahi ala cɛ dɔ kɛra cili la maa bɛ sɛgɛn don daga wuli i ka cɛ dun a bɔra a mɛnna a bɔra Umaru ka ko nege tɛ mɔgɔ si de la so in kɔnɔ yan nege tɛ ne la nege t'a den na est-ce que ne tɛ siran ɲinɛ Fati o cogo nin na walayi shukura nɔ problème t'a la kana ɲani kɛcogo wɛrɛ fo hadama ka taa de hadama nege foyi t'an na a kɛ ko mɔgɔ kɛra su in na kɔni hadama tɛ siya n'i y'a kɛ dɔrɔn i k'an wuli n bɛ nin k'a kɔnɔ sisan ka n sigi fo n'a tɛ dumuni kɛ a yɛrɛ de bolo bɛ gala n'a dun o ye bannen awɔ zoli ne bɛ siran ɲini k'an bɛn wayi k'an bɛn Umaru ko cogo di n kelen ta ala Mariam ala ka barika don i la sa Arama nin tɛ ya ne bɛ nin kɛ i kɔnɔ walahi k'i da ka bise kelen den ta ka bɔ ne da la ne ka lafiya a taalen n'a sɔrɔ a wulila
Ok. Kana ji de ma. Jiflen. Nanji. Sawal say de la jing ne ko. Ne jigo le fiya. Che hon ko rantu ko no kana am so ka nga bismillah njiri. Wa. Voilà. Foi mal. Munikala. Foi mal, ne ni nga doro ne. Kun yakme. Hein? Wanne man kulo kulo la ne ben kulo kulo. C'est bon, Bararo, ça va. Tout le monde va bien. Fais un bécaille. Ça vraiment, fais un bécaille. Yahoma. Fais un bécaille. Mais une manière, une semaine de pour Baracalla. Nous sommes fouinés. Yahoma. Voilà. Voilà. Foi mal. Kulo di bisa. Kulo begini. Tuh, wallahi. Mu mala. Amo isso. Malo. Mungkin dia parla dorong ka. Kera rugun. Ah? Non, bah j'étais. Alhamdulillah. Ça va. Oui, ça va, ça va, ça va. Ça va. E ko ko na wuli ka sa. Como? E ko ngene ge sa ma wuli ka bi koro. Qui guet? Ini guet, qui guet ko di. O man kele meto ya. Papa bashi foi tin. Ah? Bashite. Bashi fuji. Nkara ngini na limbe mi. Alhamdulillah. Comment? Alhamdulillah. Ah. C'est bizarre. Hein? Bizarre wa. Est-ce que alhamdulillah va mobila ni be mu mai. E flene ngam pamu dini ma papa ni shikinte ni eche. Ni na hu gere la ela. Ne mu kele mi ba fonde bore to bi tini. Ne ku te sega gere la, te sega kumi fe. Ibe nchi chugana, ibe nenti. En plus fene fatinyane. Wallahi. Ne mu sega le mi bolo kle flani na. Ah, ne me afle ka ko mo en mo tsa ga ngona mashi. C'est-à-dire ame pe ko wati na bo la wati ni man dan kuma do yi kuma mbe fenya ko. Kuma nuku. Papa. E bene faire. Ni ko mo yale. E papa. Ene ti famille furu kana. Ah? Hein? Bene fait. Ah, ne vele ko ko. Ne le mati furu. E de tara ni fu. Ne le mana ni enfer. E de nani. O ni nyale ku. Papa. Non ne ti fe bi ti bi sia wa. Papa to nyini nga. Kle flanina. Ni fembe nyena fo here ibulu. Bugolite. Bugolite bugoliye. Nenite neniye. Niye nyuma fo juguma. Wani ye juguma fo ka jugu ka tama beka. Join bugolite. Papa.
ne k'e bɔ kuma jumɛn man mɛ wa ni tile filanin in na e y'o bɛɛ kɛ ne susuli la yan nɔ o ma ne falen b'i bolo wa n tɛ diɲɛ kalama mɛ ne kɔni b'a dɔn gansan tɛ k'e bɔ i k'i jɔ sa n bɛna fɛn dɔ yira i k'a lajɛ i jɔ i bɛna dɔn n'i y'a to e tun bɛ ne bugɔla ten dabila bali e ka lajɛ ta i ɲɛ b'a la yɔrɔ yɛrɛ y'a faamuya n kɛra kun jumɛn ni nin kɛ tileganni min yɛrɛ dilan yɔrɔ ta ala ma mɛn ni ne kuma nin kɛ ka yira e la hali ni alimamu kun nana ka na k'a bɛ nin ɲɛfɔ i tun tɛ da la mɛ mɔgɔw b'u ta la ala fɛnɛ b'a ta la ala yɛrɛ de ye nin kɛ nin ye i bɛ min filɛ i ka yafa n ma ala ni kira papa furu de b'a jɛ a kɛra o furu kama i ka yafa n ma ala kama i yafa n ma papa i ma foyi kɛ ne na ni i bɛ nin sini ka telefɔni kɔnɔ i b'a garder kun kana effacer n y'a mɛn yafa problème t'a la n b'a ci i ma mɛ mun ye yafa yɔrɔ ye Fati Darame a bila i kunna k'i ma foyi kɛ ne na papa Fati Darame sa taga so kɔnɔ o kan ka sɔrɔ a ka so kɔnɔ k'a wele yan a wele Fati tɛ yɛlɛ yan Naam. papa de bɛ k'i wele Papa nana ɲina n ce papa ne k'aw fo fana a tɛ daminɛ han n bɛ i sigi yan n bɛ papa ɲɛnamaya kɔnɔ ne ye mun de k'i la ɲɛnamaya kɔnɔ ne ye mun k'i la ne ma foyi kɛ ne na papa n ma foyi k'i la ne ma foyi k'i la mun bɛ a b'a la k'a da a b'a la a filɛ kuma ninnu lamɛn i k'a lajɛ i y'a faamu i y'a ye han i y'a bɛɛ ye papa yafa n ma sa ayi parce que i b'a dɔn diɲɛ kɔnɔ fɛn min kɛra kojugu yɛrɛ ya yafa ma ala ye yafa ma dilan ka na diɲɛ kɔnɔ o de kɛra kojugu ye parce que aw ɲɔgɔnna maa ta tiɲɛnenw a b'a to ka ko kɛ mɔgɔ la ka sɔrɔ ka fɔ yafa ma yafa ma kɛra kojugu de mais ni yafa ma e ka yafa ma ye a place tɛ yan a place tɛ yan a jɔyɔrɔ tɛ yan Fati i tɛnɛmuso in ka ko la n ye mun f'i ye Mariam ka ko la n ye mun f'i ye n m'a f'i ye n tɛ fɛ ka Mariam ye n ɲɛna janko a ka dugu la n m'a f'i ye kɔrɔlenw tɛmɛna a nana a ye kata minnu kɛ olu tɛmɛna Zenatugu a nana sisan n ka du ci ko de b'a kɔnɔ o tɛ yan aw bɛ se nin de la baara wɛrɛ foyi t'aw la mori fɛ taga suma fɛ taga baara jugu kɛ ka mɔgɔw ka kow tiɲɛ sisan komi e tɛ ne ta lamɛn i sago b'i yɛrɛ la i tɛ ne ta lamɛn min ka di i ye b'o de kɛ diɲɛ kɔnɔ i se tɛ fɛn min na o de ye n'i furulen bɛ ne ma n'i bɛ ne ka so
dɔ bɛ fara i kan se foyi t'a la e se t'a la arama se t'a la hali n'a ka di i si mɛ muso kura furu ka fara o sariya ko ne ka muso ta fo 4 sariya ko ten wa ne jɛra n'o ye ne bɛ furu don min na i ko k'i jɛra n'a ye nka ala ye nɔgɔya kɛ n bɛ se ka taa fo 4 se t'a la quoi mɛ n bɛ ɲini fɛ wuli ka don so kɔnɔ minɛn min n'i bɛ se a ma i k'a ta i ka taa e Fati i ka furu ani ne cɛ o banna bi yafa ma o kuma tɛmɛna o kuma tɛmɛna Fati ne tilala n ko i bɛ wuli i bɛ taa so kɔnɔ minɛn minnu b'i bolo i b'u cɛ i bɛ taa non ça c'est nin ye fagali dɔn nin ye fagali ko de ye nin ye fagali ko de ye nin ye fagali ko de ye u ye fura min kɛ fura min labɛn ka k'i ka dumuni na n'a bɛɛ a dumuni bɛɛ i b'a tatɔ i b'a bɛɛ cɛ i bɛ taa n'a ye fɛ i y'a faamu a yafa i ma i ka taa i ka dumuni ye komi dumuni ka tiɲɛ ka anw ni ka fɛn kolon k'an kɔnɔ bi min bila nin na bi min bila nin na bi min bila nin na i y'a caman kɛ ne la aw yɛrɛ ma fɔ aw sigilen ma a bɛ fɔ i y'a caman kɛ n na ka tɛmɛ donc sisan trop c'est trop. C'est fini entre nous. Et ne tient au para. Do i ka tika minɛn ta i ka taa. Fati. Do i ka minɛn ta ɲani ka timi. Do i ka minɛn ta i ka taa. Do i k'i ka minɛn ta i ka taa ɲani ka timi. Do i k'i ka minɛn ta i ka taa ɲani ka timi. Fati. Fati. Yafa ma Ala ni kira kama. Eh papa. Kana n'a fɔ o fɔ sa. Non mais ayi tɔɲɔ. Walayi ne yafa. Ayi tɔɲɔ. Ne yafalen ni ma furu ɲɔgɔnya la papa. I ma furu. Ayi tɔɲɔ et puis a ye n bila n k'i tɔɲɔ quoi. I kun t'i yɛrɛ ma. Ni mɔgɔ lankolon 2 ye ne ka baara ye de ci de t'u la karamɔgɔ baara kɔ. U kalekan de ko f'u ka ne lata. Mais buna hadamaden n'i y'i ka ko d'a la ma i y'a d'a tigi ma. Fati. Bɔ. I bɛ bɔ. N'i donna k'i sɔrɔ yen. Yamla. Bonde bara. Papa yafa ma sa bonde bara. Ni yi kɛ walasa ka nin ko in mérite bi. I ma foyi kɛ. N t'a dɔn Fati bɛ min ɲini nin dennin in bolo quoi. K'a bilasira cogo dɔn. Papa i b'a dɔn ko ne ni Fati yɛrɛ tun bɛ ka commencer ka ɲɔgɔn faamu. Mais depuis nin dennin tere jugu in de y'i sen bila Fati sen na ko bɛɛ bɛ ka ɲagami. Ale de bɛ ka Fati bila karamɔgɔso taga la. Mɔgɔ lankolon mais a ka kan ni Fati. N'a k'i sen bɔ nin dennin sen na a ba tɛ. Jo b'a la. Ko o nana ye Fati k'a bɛ a b'a bolo yen a b'a bolo yen a b'a bolo yen. Ni kalekan ye ko fɔ ne ka taa ni e yɛrɛ kɛra tagabaga ye ka bɔ o kɔrɔ kɔni Ala t'a yɛrɛ sɔsɔ dɛ. Papa n bɛ na. Téléphone di yan n ko dugu kɔnɔ. N bɛ tila ka vidéo in ci ma y'a n t'a effacer n b'a ci ma.
Fati. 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 Mungera kasi dabla sa Mume. Madame neta chena. Mungera. Ha Fati. Umare nege. Isa. Ntu kuma sugu fere. Marge genwa. Ite kasi dabla ga kuma. Umar manege ko ngaboga so. Metami. Tarawro jume menila. Ay Umar be kulengar la. Samar be sege gadi. Kulenga wa Umar be sebere la katik sagani anyere la. Ay ne maso. Na? Jane kuma kumala sukaro ara mabugu filme. Allô? Oni ara manyogoro ko di Safati. Et me diga chiada. Mo bi se ga chori ko ara makama. Ha? Marlene gene. Kashin dabla sa. Mo be kulengar la sa. O me diga chiada fa mo kungulo mai. Tu kulengar zine maram. Takawro fuiti ni nani beta maye chogodi. Mo bi se ga je. Mo do marla. Mo do chiada. Ifran dun bel wa tani ne. Star. Naka. No fa. aw minnu b'a fɛ ka an ka jaɲumani ninnu lajɛ wagati bɛɛ lajɛlen na aw ye aw sɔgɔlen to an ka bɔlɔlɔsiraw kan Elba Production ka farafinna jaw ɲɛnɛmaya